Ensemble sauvons le Mali, ensemble sauvons le Mali. An ka jɛ ka Mali jɔ, an ka jɛ ka Mali jɔ. Mɔgɔ mɔgɔ ko k'i bɛ Mali jɔ, an b'i nɔfɛ, parce que an ka mouvement tɔgɔ ko Ensemble. Donc an se k'an bɔ a la, n'i b'a la dɔrɔn, an b'a la. Ne bana lamɛnbagaw, Ensemble sauvons le Mali avec Yɛrɛwolo debout sur la rempart et tout le monde était à l'appel sursaut du pays aujourd'hui. An bɛɛ bɔra, Maliyɛnw bɔra. An ye welewelekan min lase Maliyɛnw ma, Maliyɛnw ye an jaabi. O yɔrɔ la, an bɛ Maliyɛnw fo. Maliyɛnw ni foli ka kan. An bɛ Maliyɛnw fo, Maliyɛnw ni foli ka kan. An bɛ Maliyɛnw, an bɛ bonya da u kɔrɔ, ka da kan Maliyɛn a tɛ a danbe falen foyi la n'a ka jamana tɛ. I mana Maliyɛn minɛ k'a faga, k'a kantigɛ, Maliyɛn de bɛ wolo tuguni. A bɛɛ ni Ala na kira cɛ. Oh yeah! Oh yeah! Oh yeah! Segu, Segu bɔra Segu i n'a fɔ ko n tɔn. Kaye, Kaye bɔra i n'a fɔ ko n tɔn. C'est à dire, bɛɛ y'i jɔ i jɔyɔrɔ la. Ni Ala sɔnna ma, an bɛ se ka mun kɛ a ka bon ni nin bɛɛ ye? Parce que laɲini ye mun de ye? Laɲini ye mun de ye, Maliyɛnw? Laɲini ye ko MINUSMA ka bɔ an ka jamana kɔnɔ. Ni Ala sɔnna ma, MINUSMA bɛ bɔ an ka jamana kɔnɔ, parce que an bɔra, an tagara ka mun b'an kun n'an kan cɛ k'a fɔ. Mais o bɛɛ la, MINUSMA bɛ jamana kɔnɔna la. Mais ni Ala sɔnna ma, ni Ala sɔnna ma, halisa MINUSMA bɛ jamana kɔnɔna la. An bɛ ko sugu bɛ kɛ walasa MINUSMA ka bɔ an ka jamana kɔnɔna la. Oh yeah, inshallah. Nin yɔrɔ in na, n bɛ Ensemble sauvons le Mali, n b'a mɔgɔ bɛɛ lajɛlen fo. Mɔgɔ mɔgɔ ye dɔrɔmɛ kelen bi a kun ka Ensemble sauvons le Mali dɛmɛ nin bɔli in na, a ka foli bɛ yan. Masha Allah, a ma kɛ basi ye n'a ye basi min jɛ. Ni Ala sɔnna ma, ensemble on va arriver. Ni Ala ma foyi kana, Ensemble sauvons le Mali, an tagara, an ye t-shirt di mɔgɔw ma. C'est à dire, organisation a cunna dɔɔni, mais ni Ala sɔnna ma, siɲɛ wɛrɛ a tɛ kɛ basi ye n'a bɛ basi min jɛ. Ne bala lamɛnbagaw, jamana in bɛ jɔ ni Ala ma foyi k'an na. Wallahi, billahi, sumatalahi, Mali bɛ jɔ, ka d'a kan jama min bɔra bi, c'était de la fierté. Mali mouvement bɛɛ tun bɛ kɛnɛ kan bi. Hali maa min tun tɛ kɛnɛ kan, o tun bɛ kɛnɛ kan, ka d'a kan ni i sen m'i lase kɛnɛ kan, i bɛ sɔrɔ fɛn dɔ de y'i bali, mais i ŋaniya o n'i hakili, a tun bɛ kɛnɛ in kan. Donc ne bɛ Maliyɛn den bɛɛ lajɛlen fo, n bɛ Maliyɛn den bɛɛ lajɛlen fo, bɛɛ lajɛlen, sanfɛ fo duguma. Vraiment, vous avez répondu à l'appel de la nation. Mais comme n y'a fɔ aw ye cogo min na, an ye Américains de ye, an ka teli dɔɔni. Halisa MINUSMA bɛ jamana kɔnɔna la, o de ma bɛn anw ma dɔɔni. Donc ni Ala sɔnna ma, ni Ala sɔnna ma, an k'an labɛn halisa, an k'an teliya, an kana tanba bila nin bɔli ni ɲɔgɔn cɛ, parce que warasogo ale kalama o de ka di. Awɔ, warasogo kalama de ka di dɛ. Oh yeah, warasogo kalama de ka di. I b'ale minɛ de k'a tobi k'a dun un coup sec. Donc Maliyɛnw bɔra et Ensemble sauvons le Mali mɔgɔw bɔra, Yɛrɛwolo mɔgɔw bɔra, an bɛɛ ye kumada sɔrɔ nin yɔrɔ in na. N bɛ n ka mouvement fo, n bɛ Ensemble sauvons le Mali mɔgɔw, n b'aw bɛɛ lajɛlen fo. Yusuf Kanapo, i ka foli bi yan, i ye faamu. Amadu Bayidi Dante, i ka foli bi yan. Bill Kominde, i ka foli bi yan. O ni Ensemble sauvons le Mali mɔgɔ bɛɛ lajɛlen, sanfɛ fo duguma, ka daminɛ diaspora la Amérique yan fo yɔrɔ o yɔrɔ, aw bɛɛ ka foli bi yan. Mais n ka foli kɛrɛnkɛrɛnlen a bɛ Jakite, Jakite Seattle, Washington, i ka foli bɛ sur carte kɔnɔna la. Ensemble sauvons le Mali, Jakite ale ni Fatim, i ye faamu, o ni u tɔw ni idée bɔra olu de la Amérique yan walasa Ensemble sauvons le Mali a ka sigi. Donc c'est très très important, Maliyɛnw k'a dɔn k'a fɔ ko Ensemble sauvons le Mali tɛ manamana manama mouvement ye. Ça va pas être quelque chose de petit, ça sera l'un de l'avenir de notre pays, inchallah, i ye faamu. Parce que anw t'a la jamako kama, an b'a la de pour exécuter les choses. C'est ça notre devoir, parce que nous, on dit ensemble. Mɔgɔ mɔgɔ n'i ko ko Mali ka taa ɲɛ, an b'i nɔfɛ. Mɔgɔ mɔgɔ ko ko Mali tɛ taa ɲɛ, an bɛ bi kɔ wa an b'i kɛlɛ. Donc an ka mouvement tɔgɔ ko Ensemble. Ensemble, ni bɛn bɛ yɔrɔ o yɔrɔ, ni jama bɛ fara ɲɔgɔn kan ko o ko la, an b'o la. Donc ni balima Maliyɛnw, a kɛra bɔli ye, a kɛra wasa ye, maximum de partage. Nin ye Segu musow de ye tan. Segu musow ye furannan de ta, i ye faamu, u ni Segu cɛw k'u bila u dama la. An bɔra Segu, an taara Kayiba Jabatɛ. Kayiba Jabatɛ, olu ye furannan ta ka furanni kɛ. Ni Ala sɔnna ma, mouvement min kan ka kɛ sisan tuguni pour que aménagement kana si an ka jamana kɔnɔ, an bɛ Mali bɛɛ de labɔ ɲɔgɔn fɛ don kelen. C'est tout le Mali qui doit sortir en même temps, même jour, même temps, même moment. Hali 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 sotarama a kana boli Mali kɔnɔ, hali mobili a kana boli Mali kɔnɔ. On doit faire sortir l'intrudeur de notre pays. Bɔli ɲɛna, a wusara. Discours ɲɛna, a wusara. Maliden ɲumanya dɔnna, a faamuyara. Mais halisa baara tɔ bɛ yen, a ma ban, parce que l'aménagement est toujours au Mali. Donc an bɛ ko sugu bɛɛ de kɛ u ka bɔ an ka jamana kɔnɔna la le plus vite possible. C'est ça, i ye faamuya, parce que ko misi kunkolo, misi kunkolo ale dunni nafa y'a dabɔrɔ de ye. A dabɔrɔ kɔni, a dabɔlɔ, misi kunkolo dunni a nafa tɛ fosi ye. A nafa ye fɛn kelen pe de ye, a dabɔlɔ. Ni misi kunkolo ni a dabɔlɔ bɔra la, a fan bɛɛ ye kolo. O ye tiɲɛ de ye bi, o ye tiɲɛ de sini. Donc an bɛ mun kɛ cette fois-ci? An b'an préparer i n'a fɔ ko ŋɔmiyɛrɛla mɔden. Il faut que aménagement ka bɔ an ka jamana kɔnɔna la. Ne bala lamɛnbagaw, nin bɛ ne hakili jigin Martin Luther King de la. Martin Luther King, yanni saya ka s'a ma, a y'i kanto farafinw ma Amérique k'ale ye sanfɛla ye, ale fara diɲɛ na ko, mais ko une chose est sûre et certaine, ko ale ka rêve ko ça va se réaliser, ko même si ça vaut le coup de sa vie. Ne bala lamɛnbagaw, ka tubabu gɛn ka bɔ anw ka jamana kɔnɔ, ça doit faire le même prix, parce que quand tu regardes comment ils ont partagé l'Afrique, ka tila k'an sigi k'a lajɛ, u bɛ ka agenda kura min sigi sen kan d'ici 2020 et 2030, ka tila k'a lajɛ k'an bɛ k'an sigi k'an bɛ tulonkɛ kɛ yan, ça ne peut plus. Ka tila k'a lajɛ an ka armée bɛ ka baara sugu min kɛ. L'armée malienne a décidé de ne plus être participant dans ce world new order. An ka jamana armée, an ka président Assimi Goïta a ye décision de ta k'ale Assimi tɛ taa mɔgɔ bilasira tuguni. Lui, il va faire partie dans l'histoire mondiale. C'est ce que le président vient de nous montrer hier. Mali ye dotation min kɛ kunun, o ye k'a yira bɛɛ la de ko, c'est à dire ko Mali bɛ géopolitique mondiale, le Mali va faire partir. A diyara i ye, Mali b'a la. A ma diya i ye, Mali b'a la. Les Maliens ont décidé d'aller au sommet. O y'an ka sɔrɔsiw ka baara ye. Donc an bɛna mun de kɛ sisan? Qu'est-ce que nous on va faire, nous la jeunesse qui doit les supporter? On va faire quoi? Donc comme n y'a fɔ cogo min na, bɔli ɲɛna nin yɔrɔ in na. N bɛ bɛn le cerveau fo, ka bɛɛ lajɛlen fo. Amara Sila, i ka foli bi yan. Aw bɛɛ lajɛlen, aw bɛɛ ka foli bi yan. Aw bɛɛ, n tɛ se ka bɛɛ ta tɔgɔ ma, aw bɛɛ ka foli bi yan. Mais masa min ye Ala ye, misi kunkolo dunni kun tɛ dɔwɛrɛ ye, a dabɔra de nɔ don. Donc halisa an bɛ bɔ, an bɛ bɔ i n'a fɔ ko kɔnɔkulu ka ninnu gɛn k'u bɔ an ka jamana kɔnɔ, parce que n'an m'u gɛn ka bɔ an ka jamana kɔnɔ, a kɔni bɔli ɲɛna, mais u ma taga dɛ. Et ça, c'est pas l'objectif. N y'o de fɔ an ɲɛna, n ko moi je suis américain, ça c'est pas l'objectif. Mais n'Ala sɔnna ma, n'an bɛ taga, an bɛ se. Le Mali de Assimi Mali de Assimi Goïta est rentré dans l'histoire. C'est ça la vérité. Entre-temps, a bɛ tubabu ka baara lajɛ, u ye mun kɛ anw na. J'arrive. Charte de l'impérialisme. La présente charte a été élaborée à Washington pendant la traite négrière, ensuite discrètement négociée à la conférence de Berlin en 1885, pendant que les puissances occidentales se partageaient l'Afrique. Ils négocièrent secrètement à Yalta le partage du monde en deux blocs après la Deuxième Guerre mondiale, et pendant la création de la Société des Nations, l'ancêtre de l'ONU. Disposition générale. Article 1. Devise de l'impérialisme. Gouverner le monde et contrôler les richesses de la planète. Notre politique est de diviser pour mieux régner, dominer, exploiter et piller pour remplir nos banques et faire d'elles les plus puissantes du monde. Article 2. Aucun pays du tiers-monde ne constitue un État souverain et indépendant. Article 3. Tout pouvoir dans les pays du tiers-monde émane de nous, qui l'exerçons par la pression sur les dirigeants qui ne sont que nos marionnettes. Aucun organe du tiers-monde ne peut s'en attribuer l'exercice. Article 4. Tous les pays du tiers-monde sont divisibles, et leurs frontières déplaçables selon notre volonté. Le respect de l'intégrité territoriale n'existe pas pour le tiers-monde. Article 5. Tous les dictateurs doivent mettre leur fortune dans nos banques pour la sécurité de nos intérêts. Cette fortune servira de dons et crédits accordés par nous comme assistance et d'aide au développement aux pays du tiers-monde. Des régimes politiques. Article 6. Tout pouvoir et gouvernement établi par nous est légal, légitime et démocratique. Mais tout autre pouvoir ou gouvernement qui n'émane pas de nous est illégal, illégitime et dictatorial, quelle que soit sa forme et sa légitimité. Article 7. Tout pouvoir qui oppose la moindre résistance à nos injonctions, perd par le fait même sa légalité, sa légitimité et sa crédibilité. Il doit disparaître. Des traités et des accords. Article Donc ne bɔra lamɛnbagaw, nin ye nanzara ka baara de. Donc n'a bɛ mɔgɔ min kɔnɔ ko ninnu gɛnni ye kulonkɛ ye, il faut vraiment réfléchir pour la deuxième fois. Il y a rien de s'amuser ici. Mɔgɔ ma bɔ ka taa tɛgɛrɛ fɔ bi, mɔgɔ ma bɔ ka kule bi, mɔgɔ ma bɔ nin si la. An bɔra de walasa an ka k'an yɛrɛ ye. Donc an ni ninnu de bɛ ɲɔgɔn na hali bi. U tɛ changer wa u tɛna changer. Pour que ko tubabu tɛ changer, hali bi Amérique ye mun kɛ Iran na, o kɛra bɛɛ sigilen ɲɛna. Donc u tɛ changer. U ye diɲɛ sɔrɔ kɛlɛ de la, wa u bɛ sa kɛlɛ de la fo ka diɲɛ wuli. U tɛna, u ye kɛlɛ kɛ ka fɛn min sɔrɔ, u tɛna ta ka di mɔgɔ si sigilen ma. Et le Mali n'est pas un pays spécial de la planète. Tɔw ye kɛlɛ kɛ cogo min na k'u ka jamana sɔrɔ, Mali, Mali est obligé de faire la même chose. Donc il faut que la jeunesse malienne sache que ça, c'est l'historique. Nin y'an ka baara de ye, nin y'an ka si baara de ye. N'an bɛ sa fɛn kama, nin y'an sakun ye. N'an bɛ balo fɛn kama, nin y'an balokun de ye. Mais an denw tɛ kɛ faden sago ye, olu tɛ kɛ kunfɛko ye i n'a fɔ anw. Donc je salue la jeunesse malienne. Mais comme n y'a fɔ cogo min na, misi kunkolo dunko kelen pe de b'ale la. Ni maa min y'a fɔ cogo wɛrɛ la, a fɔ ko ne Dante ko k'a ye nkalontigɛla ye. Misi kunkolo dunkun de, i k'a dabɔrɔ bun bɛ yen, i k'o dun. An ma se bu ma fɔlɔ. Donc tubabuw ka bɔ an ka jamana kɔnɔ, bɛɛ b'i yɛrɛ ye à la fin de journée. À la fin de journée, c'est ça la réalité. Mais an ka famaw, le Mali, Assimi Goïta est rentré dans l'histoire. La preuve est très simple: c'était hier le 27. Ne bala lamɛnbagaw, Assimi Goïta ye minɛn min san ka di Mali ma, Assimi Goïta ye dotation min kɛ ka di jamana ma, ça doit parler de tout de sa personne. O kɔrɔ de ko Assimi ko k'ale tɛ kɛ tubabuw ka jɔn ye. Assimi ko n'a b'ale Assimi dɔrɔn de bolo, ale Assimi Goïta, ale tɛ kɛ tubabuw ka jɔn ye. Est ce que a bɛ maliyɛnw bolo o cogo la? Est ce que a bɛ e bolo o cogo la? Est ce que a bɛ ne Dante bolo o cogo la? Ça, c'est des questions que nous tous, on doit se poser. Mais de toutes les façons, an ka sɔrɔsi duuru o ni Choguel Kokalla Maïga, notre premier ministre, digne premier ministre, olu y'a yira bɛɛ la k'a fɔ ko a b'olu bolo o cogo de la. Donc on doit décider de quoi nous on veut devenir. Donc ne b'a ɲini Mali jeunesse fɛ halisa, Ensemble Sauvons le Mali, o n'aw bɛɛ lajɛlen, an bɛ koko la warasogo kalama, o de ka di. N'i ko k'i bɛ jugu gɛn, i tɛ se k'a fɔ k'i bɛ tanba bila jugu gɛnni ni ɲɔgɔn cɛ. I se ka mouvement janya ɲɔgɔn na o cogo la, c'est pas du tout bon. I ye faamuya? Tuma min na mɔgɔninfin fari ka kalan, a bɛ komi n'i bɛ entraînement na, c'est le moment vraiment d'exécuter. Donc on doit faire tout pour mettre fin et mettre ce bal par terre. Maliyɛndenw y'o de yira an na bi. U bɔra i n'a fɔ ko kɔnɔkulu a y'a minɛ a ka fɔ. Donc ne bala maliyɛnw, nin ye maliyɛn denw de ye tan. U kɛra ka palais fa i n'a fɔ ko ne Dante y'a fɔ aw ye cogo min na. Ne y'a fɔ aw ɲɛna yan n ko palais bɛ fan tewu. Hali palais kɔnɔna, palais kɔfɛla, palais kɛnɛmala, c'était plein, place tun tɛ yen. I ye faamu? Bon, nin ye fitinin dɔrɔn de ye, parce que mun de la jama danna o ma? Parce que maliyɛnw y'a dɔn k'a fɔ ko palais kɔnɔna la, ko MINUSMA se ka gɛn k'an to palais kɔnɔ. C'est la vérité. Sinon, ni an kun y'a fɔ cogo min na, n'a kun kɛra ten cogo la sisan, b'a sɔrɔ MINUSMA a tagara. Mais c'est pas grave, mun kɛra, o ɲɛna, c'est bien, je félicite tout le monde. Mais a y'a ye sisan comment les Maliens sont déterminés pour faire partir de l'ennemi de notre pays. Donc, comme n y'a fɔ cogo min na, warasogo kalama de ka di. Il faut pas que an k'a fɔ k'an bɛ tanba bila nin bɔli ni ɲɔgɔn cɛ. Tɔ tɛ kɔlɔkɔlɔ la. Les gens n'ont pas ce temps ka kɛlɛ kɛ u yɛrɛ ka jamana kɔnɔ, ka na ni dunan kunkoloba ye luwanse k'a fɔ k'a bɛ du papier minɛ. Vraiment, a temps tɛ mɔgɔ bolo. Donc on doit faire tout pour se galvaniser encore le plus vite possible, pour faire sortir ces gens dans notre pays le plus vite possible. O yɔrɔ la, Ben le cerveau, u ye casque bleu, u y'a jeni, u ye tasuma don a la, bɛɛ sigilen ɲɛna, masha Allah. Casque bleu jenina, mais halisa kunkolo yɛrɛ bɛ jamana kɔnɔ halisa. Donc on doit faire tout pour se débarrasser de ces gens le plus vite possible. Donc mobilisation ba de kan ka kɛ tuguni le plus vite possible, et je dis bien le plus vite possible, pour vraiment que nin ko in ka ban, parce que an bɛ fɛ k'an ka jamana jɔ. On veut construire notre pays. An tɛ fɛ k'an si kɛ fadensagow fɛ kɛlɛ la. On veut construire notre pays, c'est simple que cela. À l'ère des infos pertinentes, Dante fait son analyse. Ne voilà lamɛnbagaw. Pourquoi ça c'est important? Parce que l'histoire est notre meilleur élève, i ye faamu, et notre meilleur professeur. N'i ye histoire lajɛ, ale de bɛ mɔgɔninfin kalan. Nin tɛ diɲɛ siɲɛ fɔlɔ ye ka nin ko sugu kɛ. O nin kɛra Amérique yan. O farafinw ye nin kɛlɛ kelen de kɛ Amérique yan. Martin Luther King kelen k'a fɔ ko lui, il a des rêves. Rêve in kɔrɔ tɛ dɔwɛrɛ, nin de kun don. A ko de ko tubabu tɛ se ka olu tɔɔrɔ nin cogo la. A b'o fɔ don min na, farafin tɛ se ka taga sigi si kelen kan tubabu kɛrɛfɛ. A b'o fɔ don min na, farafin tɛ se ka t'i bo kɛ ɲɛgɛn kɔnɔ, tubabu bɛ don ka t'i bo kɛ ɲɛgɛn min kɔnɔ. A b'o fɔ don min na, farafin tɛ se ka t'i min worobinɛ la, tubabu bɛ t'i min worobinɛ min na. Bɛ anw Africains, a bɛ komi tuma dɔ la an bɛ ɲina ko o kɛra Amérique. Ça n'a même pas longtemps, ça ne vaut même pas 70 ans. O kɛra Amérique yan, ala tɛ san 70 bɔ. Mais tellement Ala ye farafin dan ka farafin sɔn hinɛ la, farafin bɛ ɲina hali mun kɛra a mɛmakɛ la. O kɛra ni tile de la. A ma kɛ Nabila Isa tan na, a ma kɛ prophète Mohammed sallallahu alaihi wasallam ka tan na. Non, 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 nin ma ko la dɛ. Nin kɛra adamaden 80% ka diɲɛlatigɛ kɔnɔna de la. Farafin ɲinana nin bɛɛ kɔ. O mɔgɔ kelenw de b'an ka jamana kɔnɔna la ko MINUSMA, soi-disant ko e veut venir nous aider. Ma ma sɔn i na ka min jifilen kelen na, ma ma sɔn i na ka taa don ɲɛgɛn kelen na, k'a ka wusa n'i ye. E ni bɛ se ka o bɛ se k'i ka jamana jɔ ye. Tubabu de y'a fɔ a ka sariya kɔnɔna la, tubabu de y'a bila a ka constitution kɔnɔna la ko tubabu kelen ko bɛ bɛn farafin saba ani tila de ma. Tubabu de y'o fɔ. Ayi, an ma kuma mɛn dɛ. Tubabu ko farafin naani, o bɛ bɛn tubabu kelen de ma. O ye tubabu ka sariya de ye. Donc olu de b'an ka jamana kɔnɔ k'u bɛna an ka jamana jɔ. Donc c'est impossible. A ye Martin Luther King kumakan na mɛn. Well, I don't know what will happen now. We've got longevity. Allahu akbar! Ale bɛ fɛ ka balo i n'a fɔ ko bɛɛ. But I'm not concerned about that now. Mais ale tɛ ka jɔrɔ a ka si I janya just la. want to do God's will. Mais ale bɛ fɛ ka Ala y'a bila baara la min na, baara min na, ale He's bɛ n'o kɛ. allowed me to go up to the mountain. Ala y'ale sɔn ale ka taa sanfɛ fo kulu dan. And I've seen the promised land. Ale y'a ye Ala ye layiru min di ale ma a taalen kulu sanfɛ. But I want you to know tonight, N bɛ fɛ ka mun dɔn su in na? we as a people Anw get to the adamadenw, promised land. anw bɛ se Ala y'an dan fɛn min kama. So I'm happy tonight. I'm not worried about Su in na, n b'a fɔ aw ye, jɔrɔ tɛ ne la. any man. Ne tɛ siran cɛ foyi ɲɛ. Ale ye Ala ka baara ye, ale ye Ala ka sebagaya ye. Donc voilà ce que Martin Luther King a dit. Martin Luther King m'a fɔ ko a bɛ tubabuw gɛn n'a pɛrɛnna. A m'a fɔ ko farafinw bɛ yɛlɛma hɔrɔnya sɔrɔ ni sini sera. A m'o fɔ. A y'i kanto ko ale yɛlɛnna kulu sanfɛ, ale taara fo kulu dan. Ale selen kulu dan na, ale ye Ala ka masakɛya ye. Ale ye Ala ka masakɛya min ye, Ala ye promesse min d'ale ale ma ko farafin b'a yɛrɛ sɔrɔ, farafin danna sebaya min kama Amérique, ko farafin bɛ k'o ye. Ko donc ko ka da o kan, ka da kan ale limalen don Ala la, ka da o kan ale tɛ siran cɛ foyi ɲɛ, ka da kan ale dalen bɛ Ala la. Ko dɔ b'a fɔ ko ni saya y'ale sɔrɔ dun, ko bon, k'ale tɛ siran saya ɲɛ, ko parce que ko lui ne compte même pas à vivre longtemps. Ko mais une chose est sûre, tubabu bɛ fara farafin na Amérique. Et c'est ce qu'il a fait. Donc an ka génération, Martin Luther King bɛ nin ye tuma min na, il avait le même âge comme nous. A tun b'a ka quarantaine na, il était jeune, a ye kalanbaw kɛ, c'était un docteur. À ce temps, il était très bien payé. A bɛ nin kɛ tuma min na, tubabuw tun bɛ fɛ k'a gɛrɛ u la, i n'a fɔ k'u bɛ mun kɛ an ka a bɛ minnu wele ko mɔgɔ kalannenw, f'u bɛ taa wari dɔ d'u ma minnu bɛ ka jamana kɛlɛ jamana kɔnɔ, parce que u bolo ko ni tubabuw taara k'u bɛ sa. Martin Luther King pouvait choisir d'être ce genre de nègre. Non, il a choisi que les Noirs des États-Unis soient libres aux États-Unis. Parce que pourquoi? U ye Amérique jɔ de ka di tubabuw ma. O ye Amérique de ye minnu mamakɛw nana bateau na, minnu mamakɛw nana chaîne na. Mais an b'an yɛrɛ ka, an b'an fa jamana, olu ye kɛlɛ kɛ Amérique yan k'u yɛrɛ bɔ tubabuw bolo. An b'an fa jamana de kɔnɔ k'an ka tubabuw gɛn, an bɛ k'a fɔ k'an b'an pan walasa an k'u gɛn. Mes chers compatriotes, moi, Dante, je suis un leader. Je remercie les efforts. Et les efforts sont à remercier. Mais ka mɔgɔ gɛn ka b'i ka du kɔnɔ, cela ne doit pas prendre tout ça. On doit seulement être décisif comme Martin Luther King. Martin Luther King ye tubabu kɛlɛ tubabu yɛrɛ ka jamana de kɔnɔ ka tila ka sebaaya sɔrɔ. Ça, c'était des minimums de Noirs, ce n'était même pas des maximums. An b'an yɛrɛ ka jamana de kɔnɔ, an ka dugukolo kan. Donc moi, je dis que l'heure est grave. On doit cesser de procrastiner et de fesser l'avenir. On doit faire quitter l'aménagement dans notre pays au moins de 30 jours. On ne peut plus négocier. On ne peut plus essayer de dire qu'il y a un dondoni. On doit mettre, à un moment donné, on doit mettre les stratégies dans la poubelle, d'après Thomas Sankara. Thomas Sankara ko souvent, les hommes soi-disant cultivés ou les hommes soi-disant des bourgeois, ils passent tout leur temps en faisant des stratégies au lieu de passer aux actes. Donc, aujourd'hui, les Maliens ont montré à nous, les forces de changement, qu'eux, ils sont prêts pour le changement. Est-ce que nous, les forces de changement, nous sommes prêts pour le changement? C'est à nous maintenant de cesser de pousser le ballon à côté et fesser les cris de la population. Ce qui est l'objectif très simple, c'est de faire quitter les bandits de notre pays. Les gens qui ont déjà partagé notre pays. Les gens qui ont dit qu'on ne peut pas aller à la toilette comme eux. Les gens qui ont mis dans leur loi qu'un un 4 noir est l'équivalent d'un blanc. C'est ça les Blancs. C'est ça les Français. C'est ça les Américains. C'est ça les Allemands. C'est ça les Anglais. C'est ça leur d'origine. C'est leur écriture. C'est pas moi, Dante, qui a dit ça. C'est eux. C'est les racistes. Toutes les guerres de l'Afrique, c'est eux qui ont créé et ils continuent à créer parce que c'est des lâches. Ils ne sont pas prêts de voir le noir d'être sa meilleure. C'est ça. Ils ont la peur. Parce que la manière dont ils ont traité les Noirs, ils croient qu'un jour va venir, les Noirs vont les traiter de la même chose. Mais la réponse est quoi? Nous, on ne va pas les traiter de la même chose, mais on va bien les diriger parce que nous sommes leurs maîtres à la première place. C'est ça qu'ils détestent. Et c'est à nous de montrer qu'on peut le faire. Comme Martin Luther King. I have a dream that the Mali will be free and the Mali people will live the best of the life. Les Maliens vont vivre leur meilleure vie, Inch'Allah. Moi aussi, j'ai des rêves. Donc, mais mes rêves sont plus grands que Martin Luther King. Martin Luther King, lui, voulait seulement que les Noirs et les Blancs puissent aller dans les mêmes écoles. Non, notre rêve est plus grave que ça. Nous, on veut enjoyer notre pays. Nous, on n'a même pas de pays. Notre pays est occupé par la personne qui nous a colonisés en 2023. C'est ça la réalité. Tu vois force d'étrangers dans ton pays et tu crois qu'ils sont là pour te dire bonjour. Mais il faut sortir dans l'imbécilité. Il faut sortir dans l'illusion. Ça, c'est de l'illusion. Ça, c'est de l'illusion. Les Américains sont en train de bombarder les Iraniens parce que seulement ils sont dans un autre pays et qui est la Syrie, qui n'est même pas leur pays. Parce que l'un de leurs employés a été tué par par les avions des Iran. Freedom is not free. La paix n'est jamais cadeau. Il faut que le Malien sache que la paix n'est pas du cadeau. Yɛrɛma hɔrɔnya tɛ di mɔgɔ ma. Fu tɛ, a tɛ négocier. Donc, il faut qu'on sorte le plus vite possible avant qu'on perde l'énergie. On ne peut pas perdre cette énergie. Les Maliens ont des carburants dans leur tank. On doit les utiliser tout de suite. Donc c'est très très important. Ensemble, sauvons le Mali. An ka fara ɲɔgɔn kan tuguni le plus vite possible. An ka bɔ k'u gɛn ka bɔ. Cette fois-ci, et an tɛ to kangarida la, o ye Malien kɛlɛ de ye. Le monde n'est pas à l'ère du Mali. Le monde est à l'ère actuelle. Et le Malien doit s'adapter à la réalité mondiale. Et ce genre de se battre là, ce n'est pas la réalité mondiale, avec tout le respect. Donc, c'est pas grave, on a appris. On a vu la volonté des Maliens. Maintenant, an ka bɔ, an k'u gɛn, an ka taa an mago la. C'est ça la réalité. On a de beaux combats à faire. Ça, c'est des petits combats. On ne peut pas laisser l'esclavagère de rester chez nous. On ne peut pas laisser l'intrudeur de rester chez nous. On ne doit pas demander de pardon à quelqu'un qui vient de violer ma maison. Ce n'est pas du tout la peine. Il dit qu'ils viennent pour nous aider. On dit qu'on ne veut pas leurs aides. Où est le problème? Donc il ne faut pas qu'on on peut pas procrastiner. Moi, je crois que 30 jours est trop long. On ne peut pas entendre 30 jours. 30 jours est trop long. C'est tout à fait du saccalage. Parce que plus de 24 jours, l'être humain va perdre et comment dirais-je, ni ko tɛmɛna tile 24 kan dɔrɔn, mɔgɔninfin fari bɛ faga, a tɛ kɔrɔbɔ. Ça, c'est du saccalage. O tɛ Dante ka kuma ye dɛ, o ye hadamaden yɛrɛ dancogo de ye. I ye faamuya? Donc on doit taper l'enclume le moment que c'est chaud. Donc on doit se rassembler le plus vite possible. Et cette fois-ci, Mali bɛɛ de kan ka bɔ. Mali bɛɛ, Mali bɛɛ, ni mɔgɔ mɔgɔ tora so kɔnɔ, m'a yafa i ye. Mali bɛɛ de kan ka bɔ. Ka daminɛ Segu, ka daminɛ Bamakɔ fo Tawudeni, ka daminɛ Kidali fo Tawudeni, ka daminɛ Kidali fo Usubi Janja, ka daminɛ Usubi Janja fo Kole, ka daminɛ Kole fo Bangumana. C'est tout le Mali qui doit sortir et dire aux bandits qui nous a colonisés de quitter notre pays par la force. Par la force. Les Blancs n'ont pas colonisé les Maliens en disant qu'ils nous sont beaux. Ils nous ont colonisés par la force. Ils doivent quitter notre pays par la force. Comment un homme intelligent peut laisser un autre pays avec des armements dans ton pays? Où est l'intelligence qui peut analyser ce genre de concept? Donc, l'heure est grave. À l'ère des infos pertinentes, Dante fait son analyse. Je suis très fier de tous les Maliens. Je suis très fier de Ben le Cerveau et tous les autres membres de changement. Mais la vérité est quoi? Mɔgɔ bɛ misi kunkolo don a daburu de kama. On a appris que les Maliens sont plus prêts que nous-mêmes comme force de changement. Cette fois-ci, on doit bouger vite. Donc, je demande à toutes les forces de changement de se réunir le plus vite possible pour que an bɛ se ka bɔ cogo min na sur toute étendue du territoire du Mali, pas seulement à Bamako, pas seulement à Ségou. Ségoukaw, eux, ils sont toujours à l'air. Pas seulement à Kayes. Les gens de Kayes, ils sont toujours à l'air. Je parle de tout territoire étendu du Mali. Et cette fois-ci, Mendaro Mali chauffeur la. Cette fois-ci, Mendaro Mali parantiw la. Cette fois-ci, Mendaro Mali taximanw la. Cette fois-ci, Mendaro Ségou la. C'est tous les Maliens qui doivent sortir pour sauver cerceau de notre civilisation. Et Maliens, san 60 an bɛ jɔnya la. San 60, an ma se k'an ku fiyeku. Depuis au temps de Modibo Keïta, an bɛ nin kuma kelen na. Modibo Keïta ka bɔ yen k'o minɛ k'o faga, ka Musa Tarawele sigi. Musa Tarawele sigilen, u tila k'o fana janfa, k'o fana faga. O kɛra aw bɛɛ sigilen ɲɛna. Eh mais Maliens, mais à un moment donné, jeli tɛ maloya, o ye jeli kolon ye dɛ, mais a tɛmɛra bɛ wɔsi. Dɔw b'a fɔ ko Dante k'i bɛ k'o fana fɔ cogo jumɛn? N bɛ k'o fana fɔ. N'a ma da ne ka kuma la, Choguel Kokala Maïga, son excellence, a y'i da don Musa Tarawele ka tariku la. Moi, je crois que c'est très important que les Maliens écoutent ça. Je trouve ça très très important que les Maliens sachent que l'histoire de Moussa Traoré, c'est l'histoire réelle. Ça parle tout sur les politiciens maliens et ça parle tout comment le pays a été corrompu et ça parle tout comment le blanc est capable de détruire le pays par rapport à l'aide intérieure. Donc, en génération ko ko de bɛ ban, de gré ou de force. C'est tout. Ayi Choguel kumakan lamɛn. 2011, Kadafi binnen ko, o y'a sɔrɔ Faransi y'i labɛn kabini 1960, kabini Modibo y'u gɛn ka bɔ Mali la 1960, le 20 janvier 1960 61. Modibo ye discours dɔ kalan ko Faransi base militaire ka bɔ Mali la. O c'est pourquoi, o de kama Mali armée fête ye 20 janvier de. C'est le 20 janvier 1961, a ye discours dɔ kalan ko Mali, Faransi base ka base militaire ka bɔ Mali la, minnu bɛ Kati, Bamako, Gawo, Tesalit. Kabini o la, u m'o digérer o. Donc rébellion fɔlɔ wulila Modibo tile la, u y'a ci 1963-64. Rébellion filan in wulila Musa tile la, u y'a ci. Après, u nana janfan dɔ, olu ni mɔgɔw ye u ye ɲɔgɔn da lajɛ, u ye janfan dɔ siri. Ne tɛ n da dɔ la parce que c'est pas le sujet. U ye janfan dɔ siri ka Musa bin. Musa binnen kɔ de, y'u sago sɔrɔ Mali la, parce que baara fɔlɔ fɔlɔ, armée min kun b'an bolo, u k'a ci fɔlɔ, ko Mali ye démocratie, a tɛ armée fɛ. U t'a dɔn ko toutes les grandes démocraties, armée de b'u bolo. N'i ye Amérique ta, Amérique ka l'armée budget a ka bon ni jamana o jamana minnu bɛ diɲɛ kɔnɔ, n'i y'u bɛɛ fara ɲɔgɔn kan, Amérique kelen ka budget ka bon n'u bɛɛ. Mais don o don a bɛ mɛn, Amérique bɛ dɔ fara ka budget kan. France filɛ nin ye, Macron nalen, a ye fanga ta, a ka visite fɔlɔ fɔlɔ, a y'a kɛ armée, u ka armée fɛ minnu bɛ Gawo, ka tila k'a fɔ ko pour les 5 ans à venir, san 5 min bɛna, u k'u ka armée budget bɔ dɔ fara ka fo 30%. Russie filɛ nin, bɛɛ bɛ ka Russie ko kuma fɔ bi. Mɔgɔw bɛ Russie bonya mun na? U ka économie ma, économie ba t'u bolo. U ka économie, c'est comme l'économie de l'Espagne. U b'u bonya mun na? Parce que fanga b'u ka armée la. Donc fanga o fanga n'a ye armée ci, ça veut dire k'a ye jamana janfa. O de kama ne bɛ to k'a fɔ ko min ye Mali sɔrɔ, a sababu fɔlɔ-fɔlɔ ye min ye, minnu tora ɲɛmɔgɔya la 91 fo ka taa 2012, olu de ye Mali janfa, parce que olu de ye l'armée ci. O janfa, a conséquence de ye min ye, n'o tɛ Faransi kun ye janfa siri Mali la siɲɛ fila o, 64 ani 90, u ma se Mali la o. Donc 2012, u ye Kadafi bi don min na, u b'a dɔn ko l'armée tɛ Mali bolo. Donc u y'u sago sɔrɔ sisan, u ye mɔgɔ dama damaw ta, parce que Kadafi yɛrɛ, ale ka garde rapproché minnu b'a ka garde corps ni a ka fidèle bɛɛ, Libyens tɛ, parce que a dalen tɛ Libyens la. Maliens, Nigériens ani Tchadiens de don. Burudamɛ ni Arabu minnu bɛ bɔ Mali ni Niger ni Tchad, olu de y'a ka garde rapproché. Donc pour que ka Kadafi bin, France service secret ani européen, u taara négociation kɛ ni burudamɛ minnu bɛ Kadafi sécurité assurer, k'u ka Kadafi janfa pour k'olu ka se ka Kadafi faga. Donc olu ye Kadafi bila. Kadafi bolila k'a fɔ k'a bɛ taa Sirte, a ka wolodugu la, u y'a faga. Donc Faransi y'o négociation kɛ ni ninnu ye k'u ka segin Mali la, k'u bɛ n'u dɛmɛ ka Mali tila sisan, ka Azawad créer. Donc u nana, mɔgɔw bɛ to k'a fɔ ko c'est parce que Kadafi binna, o de ye sababu ye. Donc Alpha taalen, ATT nana. ATT nalen, A lamɛn dɛ. A fɔra ye, Mali famaw ye Mali parce que ne b'a janfa cogo min na. kalama, assemblée la, a fɔra IBK kun ye président de l'assemblée. U ye député ye séance de huis clos, c'est-à-dire u y'a kɛ gundo la, ka sɔrɔdasi ɲɛmɔgɔ dama dama wele k'u ka a f'u ye ko bɛ cogo di armée fan. Sɔrɔdasiw y'a f'u ye ko armée tɛ Mali bolo, ko finitigiw de bɛ Mali bolo. Armée cira ka ban en 2000, baara kun banna, la destruction de l'armée était finie en 2000. Donc Mali armée tɛ se ka kɛlɛ kɛ. U kuma hali ni Burkina ye kɛlɛ wuli Mali fɛ tuguni, u bɛ bɔ Waga ka na Bamakɔ, mɔgɔ si tɛ se k'u jɔ. Allahu akbar. Sɔrɔdasi ɲɛmɔgɔw y'a fɔ députéw ye à l'assemblée à huis clos, u y'a fɔ ATT fana ye. Donc à partir de ce moment, u kan ka armée jɔ. Alpha ye armée ci, bɛɛ tun b'a kalama. Allahu akbar. Parce que ale ɲɛna ni fanga bɛ armée la, u bɛna coup d'état kɛ. Ale t'a dɔn ko c'est les armées humiliées, olu de bɛ coup d'état kɛ o. Allahu akbar. I y'a faamu? Donc armée tora nin ka tiɲɛ. Donc Maliyɛnw, ni n'an ka jamana ye, ni y'an ka jamana de, an ka jamana bɛ mɔgɔw bolo kulonkɛ de la. Ils n'ont jamais pris le pays sérieusement. C'est ça la réalité de notre pays. Depuis 2000, armée tɛ Mali bolo. Masa min ye Ala ye, an ka sɔrɔsi 5 nana ka na bonya di anw ma, non seulement au Mali mais partout dans le monde entier. E bolo ko ne dante o ni maliyɛnden ɲuman minnu bɛ diɲɛ kɔnɔ, k'an b'an sigi k'o lajɛ? On va pas assister, on va participer. An b'a participer cogo jumɛn? On doit faire dégager de l'aménagement dans notre pays le plus vite possible. Moi, je crois que le temps n'est pas à notre côté. On ne peut pas jouer les jeux de l'average. Nul ne peut s'amuser avec le temps. Mɔgɔ mɔgɔ bɛ ne lamɛn, ne bɛ kangari kelen min da Assimi Goïta ye tuma bɛɛ, o ye temps de ye. Donc je demande à la population malienne de sortir le plus vite possible. On ne peut pas attendre 30 jours. C'est trop long. Les Maliens ont montré aujourd'hui que ils ne veulent pas l'aménagement chez eux. Donc, an tɛ se k'a fɔ tuguni k'an bɛ mɔgɔw ka énergie ka a la ralenti, soi-disant stratégie. O tɛ stratégie ye. Ben le cerveau, Boubou Mabel et Amara Silla et toutes les forces de changement et Fomba et Fomba son honorable, aw bɛɛ lajɛlen, on doit sortir le plus vite possible. On ne peut pas procrastiner. On ne peut pas procrastiner. On ne peut pas procrastiner. L'histoire n'a jamais aidé le procrastinateur. Ça ne marche pas. Donc, an b'an teliya de ka nin ko in ban, comme ça an bɛ se ka ko ɲɛnamaw kɛ. I ye faamu? On doit supporter nos femmes. Nin yɔrɔ in na, n bɛna kuma dɔ fɔ Ensemble Sauvons le Mali ye. O ye mun de ye? An b'an jija, Ensemble Sauvons le Mali mɔgɔw, Bill Communité et Youssouf, an bɛ mouvement wuli le plus vite possible. An bɛ campagne wuli Mali kɔnɔna la avec tous les diasporas pour que an ka constitution kura a bɛ se ka passer cogo min na. Parce que tuma dɔ la, an bɛ ɲina kɛlɛ kun kɔ. Kɛlɛ kun ka bon ni aménagement ye. Aménagement ye koden de ne bolo. Parce que ne b'a dɔn ni maliyɛndenw bɔra sisan le plus vite possible, ne y'a fɔ aw ye cogo min na, ka dugu bɛɛ minɛ, aménagement va sortir. Boubou Mabel, ni kulo bɛ na, a ye wuli a ka nin ko in ta, an ka nin ko in teliya, i ni an bɛɛ lajɛlen ka fara ɲɔgɔn kan sur toute l'étendue du territoire du Mali. Et je dis bien sur tout territoire, l'étendue du Malien, du Mali. Komi an y'a kɛ cogo min na fɔlɔ, ninnu ka bɔ an ka jamana kɔnɔ. En même temps, Ensemble Sauvons le Mali, ni Ala sɔnna ma, an bɛna campagne min wuli Bamakɔ kɔnɔ, n'an tilala Bamakɔ la, an bɛ don yɔrɔ tɔw la. An bɛna livre de dilan sisan. O livre in, pour que an ka voter an ka constitution ye kura ye, o de an ka faamaw mago b'o de la bi. Assimi Goïta mago b'o de la bi. Sadio Camara mago b'o de la bi. Maliki Diaw mago b'o o de la bi. Kone mago b'o o de la bi. Wago mago b'o o de la bi. Choguel Kokalla Maïga mago b'o prochain, inchallah. Parce que il faut que an ka constitution kura in an ka passer. Ko ban bɛ kasi minɔgɔ t'o la, mais maa min bɛ ko la kɔlɔsi, i b'a dɔn i kan ka kɛlɛ kɛ cogo min na. Donc n b'a fɔ an ka participants ye, Ensemble Sauvons le Mali mɔgɔ bɛɛ lajɛlen, semaine prochaine, ni Ala sɔnna ma, an bɛna don dugu kɔnɔna la ka livre bɔ k'a di Mali bɛɛ ma, Bamakɔ bɛɛ ma, pour que an ka se ka an ka projet de loi kura in a ka se ka passer, parce que c'est très très important pour que an ka faamaw u ka continuer k'an ka jamana matarafa. Ka da kan jamana min armée cira en 2000, Mali bɛ ka ci depuis 1960, Mali cili ma dabila fo 2000, fo bi. Ne ka kuma tɛ dɛ, c'est Choguel Kokalla Maïga qui a tout dit. Donc n'a y'an diya, an b'an yɛrɛ lafili jamana in histoire ma, mais n'a y'an diya, an bɛ segin tariku ma. Ne ko aw ma n ko karamɔgɔ tɛ mɔgɔ la diɲɛ kɔnɔ ka tɛmɛ tariku kan. Ni tariku de kumalen. Donc an bɛ ka jamana jɔ makɔnɔ depuis 1960, an bɛ 2023 de la. Donc ne m'a fɔ aw ɲɛna n'an k'an faw sɔn ɲumanw, n'an k'o kɛ, n ko sɔnkolonw, n'an k'o bila. Donc an b'o de kɛ, c'est la seule manière, solution foyi t'a la. An b'an fa sɔnkolonw, an b'o o to yen, an b'u sɔn ɲumanw, an b'o ta. L'art de la procrastination, c'est pour cela le Mali n'a pas été construit. Le Malien aime trop procrastiner. Ça ne marche pas. Ça n'a jamais marché dans le monde. Donc ni Ala sɔnna ma, an b'an teliya ka nin ko in na waleya, ni Ala sɔnna ma, pour que bɛɛ ni ye ko min daminɛ tan, an bɛ se k'a ko kuncɛ cogo min na le plus vite possible, parce que nul n'a le l'average de temps. C'est ça la réalité. Donc on va bouger, ni Ala sɔnna ma. Je crois que force de changement mɔgɔw kulo bɛ n kumakan na, parce que ne tɛ kulonkɛ la dɛ. Ni kulonkɛ don dɔrɔn, an bɛ don, an b'an da bɔ a ko la. An tɛ kulonkɛ la dɛ, an bɛ sɛbɛ yɛrɛ yɛrɛ la yan. Voilà, an bɛ sɛbɛ la yan dɛ, an tɛ kulonkɛ la. Donc et Ensemble Sauvons le Mali mɔgɔw, et n bɛna mun fɔ aw ye au nom de diaspora? Diaspora kulo bɛ n na, parce que olu de ta ye sauver, Ensemble Sauver le Mali ye. An ka projet de loi, an bɛna boli k'o don ba la, parce que pour que Assimi Goïta ka kɛ président ye, pour que Sadio Camara ka kɛ président ye, pour que Wagué ka kɛ président ye, pour que Moro Kone ka kɛ président ye, pour que Diaw ka kɛ président ye, ni an ma projet de loi in n'an m'a passé k'a kuma cari Mali bɛɛ fɛ, fu de don. An solila, an ma wuli. Ayi, an ma kuma in mɛn dɛ. N ko n'an ma projet de loi in, n'an m'a la passer, an solila, an ma wuli. Projet de loi in ka bon ne Dante bolo ka tɛmɛ aménagement kan, parce que wallahi bilahi lezi, Maliyɛnw y'a yira k'a fɔ ko aménagement gɛnni k'i a b'anw de bolo en force de changement. Ni force de changement wulila hali sini ka ni welewelekan bila Maliyɛnw ma, ka support mécanisme bila a ko kɔfɛ, Maliyɛnw bɛ bɔ ka ninnu gɛn. A bɛɛ ni Ala na kira cɛ. Et on doit le faire, on n'a pas le choix. À l'aide des infos pertinentes, Dante fait son analyse. Donc an b'o la ɛri min na, an k'a yira u la, diɲɛ news min bɛ yen, an k'o ta k'o di aw ma. An bɛ kuma la ɛri min na, ko Fakoli a bilala, ko Fakoli bilala. Mun kun bɔra ko a bɛ fanga kɛlɛ, ko parce que a ye kalan dɔɔni kɛ, k'a bɛ bɔ ka tɔkanba fɔ. Donc a kɛlen k'o kɛ, u y'a minɛ ka datugulan tu a kɔnɔ. Je crois que a y'a faamuya. Justice, l'écrivain Doumbi Fakoli libéré. Après plus de 4 mois de détention, l'écrivain Doumbi Fakoli retrouve sa liberté. Il avait été placé sous mandat de dépôt par le procureur du tribunal de grande instance de la commune E4 de Bamako pour des propos de soutien au jeune Mamadou et Dambélé qui avait dans une vidéo et piétiné un exemplaire du Saint Coran et profère des propos menaçants contre les musulmans. Donc, ale taara kaso la o de la, ko parce que cɛ min ye e kuranɛ i senna kuranɛ kan, donc k'u y'a bila. Donc an b'a fɔ ko tari tari ni ko ɲuman ye. Ala ka a n'an bɛɛ kisi e kɔlɔlɔ tɔɔrɔ ma. Ala ka nin kɛ kangaridaya bolo, a k'a dɔn ka fɔ ko mɔgɔ si tɛ jamana sanfɛ. À l'aide des infos pertinentes, Dante fait son analyse. An b'o la ɛri min na, pour que a k'a dɔn k'a fɔ ko an tɛ se ka kulonkɛ kɛ, anw bɛ kulonkɛ la, an bɛ kɔtɔrɔmabɔ la, tubabu bɛ k'a fara ɲɔgɔn kan. Awɔ, tubabu bɛ k'a fara ɲɔgɔn kan. Le Forum économique mondial déclare qu'il accélérera la mise en œuvre de l'agenda mondial de 2030. Ko tubabuw farala ɲɔgɔn kan, u ye Forum international économique kɛ, u y'a yira k'a fɔ k'u ka 2030 agenda k'u bɛna bila sen kan. A ye tubabu ka baara ye. Tubabu tɛ to kumamuguba la, tubabu tɛ to taga ɲiginba la. Bube jara, tubabu b'a ta de ka datugulan tu a kɔnɔ. N bɛ k'o de fɔ farafinw ye, n'an ka bɔ manamanakan fɔ ni kirisiba fɔ la, an bɛ se k'o kɛ golo kan n'an bɛ ka Ala deli, mais n'an bɛ jamana jɔ la, n'an bɛ se ka fɛn kɛ bi, an ka kɛ, an ka tɛmɛ n'an sen fila ye, parce que nous, on n'a que du travail à faire. Anw mɔgɔ mɔgɔ mɔgɔ, olu sigilen tɛ ka anw lajɛ. A bɛ komi bi an ye bɔli min kɛ, vous croyez que l'aménagement va aller chez eux et regarder la télé? Non, ils vont prendre des précautions, ils vont prendre des précautions. Ça, c'est tout à fait intellectuel. Et anw bɔra bi, an ye kuma sugu bɛ fɔ, ka casquew jeni, bɛɛ kumana, anw bɛɛ kun b'a kɛnɛ kan, a filmera internationalement partout. Ils ont 30 jours. Aw bolo k'u bɛna mun de kɛ? Mais ils vont commencer à essayer de négocier, ils vont commencer à rentrer dans des canaux. Ils vont pas s'asseoir et attendre 30 jours. Ça n'a pas de sens. Est ce que aw Maliyɛnw, aw dalen b'o la? Ni e bɛ aménagement nɔ la, o anw bɔra bi ka taga ka taa ka taa ka taa mankanba ci k'u ka bɔ n ka jamana kɔnɔ, aw bolo ko aménagement b'a sigi ka télé lajɛ yan? Non, aménagement ne va pas faire ça. Aménagement bɛna mun de kɛ sisan? Aménagement bɛna ko sugu bɛɛ de bila sen kan sisan pour essayer d'empêcher ce qui va se passer. C'est ce que nous, on ne peut pas faire, parce que an ye pas min ta sisan, on ne peut plus retourner. Donc ne bɛ Mali force de changement bɛɛ wele tuguni, an ka fara ɲɔgɔn kan dès demain inchallah ou dès lundi, an ka date kura fɛn joona, Mali bɛɛ ka bɔ, Mali bɛɛ. Ne bɛ mɔgɔ mɔgɔ mana bɔ ni nin idée, moi je vais te supporter 100%. Et Ensemble Sauvons le Mali bɛ i supporter 100%, parce que an bɛ tiɲɛ yɛrɛ tɔgɔ Mamadu, on ne peut pas procrastiner autour du succès. Ani succès man jan, c'est aussi proche. Mais n'an ko k'an b'an jɔ ka tanba bila ani bɔli wɛrɛ cɛ, je cette fois-ci je parle de dehors. An tɛ taa kɛnɛ, an tɛ taa kɔnɔna foyi la, an tɛ se ka kun kɔnɔna la. Mɔgɔ tɛ se ka mɔgɔ gɛn k'i to chambre kɔnɔ, o tɛ se ka ɲɛnabɔ. I y'a faamu? Sogo tɛ se ka faga k'i to so kɔnɔ, i bɛ taa kungo kɔnɔ de. Donc an bɛ n'o ye sogow de, c'est des moutons. Donc Ben le cerveau, Bubu Mabel, aw bɛɛ lajɛlen, Amara Sila, mɔgɔ mɔgɔ ko aménagement ka bɔ, f'a ka dɔn de ko 30 jours ka jan. Sɛbɛ yɛrɛ tɔgɔ Ala, c'est trop long. C'est la vérité, c'est trop long, c'est trop long. I ye faamuya? Donc an bɛ bɔ de, Mali bɛɛ, bɛɛ ka bɔ. I ye faamu? Pour que an ka se ka nin ko in kɛ le plus vite possible inchallah. O de ye ne ka weleweleba ye k'a da aw bɛɛ lajɛlen ma. Mɔgɔ mɔgɔ bɛ nin ko in jukɔrɔma tintin, moi je vais te supporter 100%. Et je sais qu'Ensemble Sauvons le Mali va te supporter et le diaspora va te supporter. Parce que nin ko nin ko bɛ ka mun da anw kan, aw t'a dɔn. Anw tɛ sunɔgɔ yɛrɛ. An datugulan tunnen t'an kɔnɔ dɛ. An datugulan gɔlɔnnen don an kɔnɔ. A dɛsɛlen don ka don. Donc a b'a ko teliya, parce que tubabu bɛ baara de la. Les dirigeants mondiaux se réuniront plus tard cette année pour accélérer la mise en œuvre de l'agenda de 2030, selon une annonce faite plus tôt cette semaine par le Forum économique mondial. Donc, a ye nin mɛn dɛ. Donc, tubabu bɛ baara la. L'ennemi est busy, d'après les Anglais. Ennemi occupé nous. Ils sont trop occupés. Donc, il faut que nous aussi, on soit trop occupés. Nin yɔrɔ in na, n bɛ Seydou Lamine fo. Seydou Lamine, le journaliste. Vraiment, Seydou ye journaliste min ye, a ka foli bi yan. A tun bɛ kɛnɛ in kan, Mali ka di Seydou ye trop. Mali ka d'a ye trop. A kumana, a wasara. Vraiment, a kumana ka wasa. Vraiment, Seydou, i ka foli bi yan. Nin yɔrɔ in ma, n bɛ Adama fo. N bɛ Adama fo. Adama, i ka foli bi yan. Vraiment, Adama, i ka ko Mali ka di ye, Mali bɛ nin kan. Donc, halisa, an ka fara ɲɔgɔn kan. Aw ye nin mun kɛ nin bi, moi j'étais très fier de tous les jeunes, toute la jeunesse malienne. Donc an ka fara ɲɔgɔn kan tuguni le plus vite possible pour que ninnu bɛ se ka bɔ an ka jamana kɔnɔ. Le 30 jours là est trop long, tiɲɛ yɛrɛ ka di Ala ye. Et en même temps, n bɛ Jamil Bitar fo. Jamil Bitar, vraiment, le doyen Bitar, ale kɔni, Mali bɛ yɔrɔ o yɔrɔ, Bitar bɛ yen. Mali bɛ yɔrɔ o yɔrɔ, Bitar bɛ yen. Et vraiment, je prie le ciel que le Mali n'oublie pas Bitar, parce que Mali, Mali ka d'a ni ye. Bitar, i ka foli bi yan. N bɛ n yɛrɛ n ka partenaire fo, Bill Commune 2, a tɛ se ka tɛ ɲina. Masa min Ala ye, un homme très intelligent, surdoué, surdoué. Vraiment, i bɛ ka mun kɛ Ensemble Sauvons le Mali ye, e ni Youssouf, vraiment, a ka foli bi yan. N bɛ n dɔgɔkɛ yɛrɛ fo, Amadou Bayidi Dante, i ka bi speech, c'était phénoménal. Vraiment, Ensemble Sauvons le Mali bɛɛ ka foli b'aw ye, o ni Ensemble Sauvons le Mali bɛɛ lajɛlen. N bɛ bɛɛ fo Mali kɔnɔ, o ni Mali kɔ kan. Ni Ala sɔnna ma, anw kɔni, mɔgɔ mɔgɔ ko ko MINUSMA gɛn le plus vite possible, an b'i kɔ bi, an b'i kɔ sini, parce que Ensemble Sauvons le Mali, an tɛ ko kelen kɛ. Nous, on procrastine pas, hein. An tɛ procrastination ɲɛdɔn, on déteste ça. À l'ère des infos pertinents, Dante fait son analyse. Donc an b'o la heure min na, n bɛna international news dɔ da aw ma, et même Mali news d'aw ma, ka sɔrɔ ka don n ka international news la, mashallah, ka sɔrɔ ka téléphone juru bila aw ye pendant une heure de temps. A k'aw da don bɔli kura min kan ka kɛ, aw ka hakilinata ye mun ye? Cette fois-ci, a bɛ kɛ aw ta ye. Moi, je crois que 30 jours est trop long. Mɔgɔ tɛ se ka jugu kɛlɛ k'a fɔ jugu ɲɛna i bɛna kɛlɛ cogo min na, i bɛna kɛlɛ don min na. Ça n'a pas de sens, ça n'a pas de sens, c'est trop long. Bi message min cira ninnu ma, u tɛ n'u sigi, i ye faamu? U tɛ n'u sigi bi, u tɛ n'u sigi sini, i ye faamu? I ye faamu? Donc ni Ensemble Sauvons le Mali de, i ye faamu, an bɔra bi i n'a fɔ ko tɔn ka t-shirt di mɔgɔw ma, ka casquette di mɔgɔw ma. Vraiment, an ye fɛn min créé, n'o diyara ne yɛrɛ ye. N y'a fɔ équipe ɲɛna n'u ka nin caman b'a dilan ni ne bɛ don veste la, c'est tellement joli. E ka Ensemble Sauvons le Mali, an ka jɛ ka Mali jɔ, an ka emblème na ye ban, c'est tellement puissant. E Ala na kira, nin cɛ ka ɲi sa. Donc mɔgɔ ka nin caman de dilan comme ça, a bɛ di bɛɛ ma, a bɛ di bɛɛ ma. I b'a don i ka veste la, Yuba Sila, i ka t-shirt n'i ka casquette, a bɛ ci ma ka bɔ yan fo Faransi, ni Ala sɔnna ma. Yuba Sila, ale ye Ensemble Sauvons le Mali fɛn mɔgɔba dɔ ye, ale ni aw bɛɛ lajɛlen, mashallah. Maliyɛnw, an ka jɛ Ensemble Sauvons le Mali, an ka projet de loi in, an ka samara don an sen na, an ka supporter par tout territoire étendu du Mali. An b'a daminɛ Bamakɔ fɔlɔ. Dès semaine prochaine, ne yɛrɛ bɛ n ka nafolo bɔ n poche kɔnɔ ka livre dilan. Yusufu Karanbe, o ni Bill Commune D, o ni Ensemble Sauvons le Mali membre fɛn fɛn bɛ Mali kɔnɔ, an k'a cari ka mɔgɔw éduquer projet de loi in na. O de bɛ k'an ka campagne ye, ni Ala sɔnna ma, parce que ne y'a fɔ n ɲɛna, MINUSMA gɛnni ye namugula sogo de ye maliyɛn denw bolo. Les Maliens ont montré leur capacité. Ne jɔrɔlen t'o la. Ne jɔrɔlen bɛ mun na? An ka président bɛ baara la tan, mun y'an bɔ jɔndenya la depuis 1960 fo bi 2023? An bɛ mun de kɛ walasa o ka kɛ président ye permanemment? I ye faamuya? O de ye ne ka jɔrɔ ye. O se ka kɛ ka sɔrɔ an ma projet de loi kɛlɛ kɛ. Donc ne bɛna projet de loi kɛlɛ, Ensemble Sauvons le Mali, n'a ma k'aw ma baasi ye. Ne bolo, intelligemment, intellectuellement, i ye faamu, c'est très très important. Mohamed Dambélé, c'est très très important. An ka projet de loi in samara don an sen na, an ka don jamana kɔnɔ, i ye faamu, ka jamana bɛɛ k'an senkɔrɔ ye, ka mɔgɔw éduquer. O de bɛna k'an ka campagne, ni Ala sɔnna ma, parce que il faut qu'an ka président n'a nɔfɛmɔgɔw, u ka jamana in mara de, i ye faamu? A se ka mara ni nin tɛ. Il faut qu'on soit très intelligent. Projet de loi de bɛna k'an ka kɛlɛ ye, parce que MINUSMA gɛnni, ni Ala sɔnna ma, ni maliyɛndenw ne kɔni kumakan na mɛn, an kɔni bɛ tugu u kɔ. Mais masa min Ala ye ka ko ta ta k'a pousser, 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 l'ennemi ne va pas s'asseoir pour nous regarder. À l'aide des infos pertinents, Dante fait son analyse. Nin yɔrɔ in na, n bɛ Segu musow fo. Awɔ, n bɛ Segu gorobinɛbaw fo. Nin ye Segu muso musow de ye. Awɔ, tiɲɛtigiba Dante ka dugu kɔni, Segu, a ka foli bi yan, mashallah. Segu ye ne baara de ye bi ka sugu ka dugu jɛ. N bɛ Segu bɛɛ fo, mashallah. Donc ne bana lamɛnbagaw, an b'o la heure min na ko mɔgɔ tɔnɔ t'i jugu fa. Mɔgɔ tɔnɔ t'i jugu fa. Ne y'a fɔ aw Maliyɛnw ɲɛna yan, ne tɛ ɲini ka n da fara. Ne ko aw ma n ko don min na aw bɛ bɔ a kalama mɔgɔ minnu bɛ ka bandiya kɛ Mali kɔnɔ, n ko o don, n ko n'aw bɔra kalama mɔgɔ min fa bɛ ka terrorisiya supporter Mali kɔnɔ, n ko dɔ bɔ b'a yɛrɛ faga. Ne m'o fɔ aw ɲɛna. Maliyɛnw, nkalon tɛmɛna boli la, si bɛ kuma la ka tɛmɛ a fɔbaga kan. Masa min ye Ala ye, o de minɛla bi. 101 moto taken from the terrorists in Bandiagara. Bandiagara mara la, moto 101, o de minɛla bi. Moto 101, Apsonic, o de ye moto in tɔgɔ ye. Masa min ye Ala ye, nin bɛ Mali terroristew de bolo. Camion bolila, terroriste don. Mɔgɔ min y'a bila camion kɔnɔ, terroriste don. Donc ni investigation sugu ni de kan ka kɛ transparent. Il faut que Assimi Goïta ka anw bɔ nin ko in na, parce que ni Mali nin terroriste problème, a bɛɛ ni Ala na kira cɛ, n bɛ kali Ala la, an bɛɛ bɛ terroriste kuntigi dɔn Mali kɔnɔ. I m'a faamuya? Ne ko n b'a dɔn, kuma n'a fɔcogo don. N bɛ fɛ ka mun fɔ aw ɲɛna quoi? Aw t'a dɔn ko mɔgɔ min bɛ nin ko in na dɛ, o de bɛ ka nin kɛ. A bɛɛ ni Ala na kira cɛ, an si t'a dɔn mɔgɔ min bɛ sɔn ka nin ko in kɛ dɛ, o de bɛ nin ko in ɲɛmɔgɔya la. A bɛɛ ni Ala na kira cɛ. Donc an ka jamana kɔnɔna la, après d'avoir que l'armée malienne a été dotée hier, bi sɔgɔmada in na, i y'a faamu, et kunu en même temps, tuma min na an bɛ k'o célébrer vendredi don, i y'a faamu, n'o ye kunu ye, n'o ye bi ye, vendredi don bi, an bɛ ka an bɛ kunu, an bɔra célébration na. Bi u ye mun de kɛ? Moto 101 taken from the terrorists, o de minɛ terroristes la en Bandiagara, i y'a faamu. Vraiment, c'est pas du tout la peine, c'est pas la peine. Who is beyond this? Qui est derrière ça? C'est ce qu'on doit se poser. Les forces maliennes montent en tasuma kisɛ blindé, olu y'a lajɔ. Mais tiɲɛ tɔgɔ Mamadu, dumuni kun b'a la, moto kun b'a la, marifakisɛw b'a la, fɛn bɛɛ b'a la. Ça venait de Bamako pour que ka taga Bandiagara yan fan na. Donc ne y'a fɔ aw ɲɛna n ko Mali bandi, a ka commerçant b'a la, parce que nin ma bɔ sanfɛ ka cun. C'est un commerçant qui a amené tout ça là. Mais mun bɛna digi ne la ka o commerçant minɛ, an tɛ bɔ a kalama. Modibo Kone tɛ bɔ ka foyi fɔ an ɲɛna, o de man di ne ye. Et puis il est temps que au Mali, mɔgɔ minnu bɛ yen n'an b'a dɔn k'a fɔ k'u ye kojugu kɛ, il faut k'u ka latunu. A bɛ komi petini surasi min tagara ka taa marifa ci cɛ la butigi kɔnɔ olu na. Mais n'olu sugu minɛla, olu man ka ye tuguni. An b'a fɔ dɔrɔn qu'ils sont condamnés à mort, bɛɛ b'a kɔrɔ dɔn, i ye faamuya. Mais ni mɔgɔ sugu ninnu kan ka juger de devant le Malien, parce que a bɛ tɔw fɔ, i ye faamuya. Mali kɔnɔ, Mali commerçant baw de ye terroristes ye. A bɛɛ ni Ala na kira cɛ, Mali commerçant baw, a bɛ minnu wele ko milliardaires, a tila bɛɛ terroriste. U bɛ miliyari bɔ min? U b'a b'u bo kɔnɔ wa? U b'a bɔ min? Ne de y'a f'u ɲɛna, u b'a bɔ min? Ni mun tɛ drogue feere, o ye o bɛ ka terro o bɛ fléau dɔ la. C'est ça la vérité. Mais en mɛn o mɛn, tiɲɛ bɛ bange. N'an bɛ taga, an bɛ se o n'a ma kɛ, aw ka si bɔ n tɛgɛ kɔnɔ. A mɛn o mɛn, tiɲɛ bɛ bange. Donc aw ka jamana kɔnɔ, politicien ba dɔw ye terroriste de ye. Aw ka jamana kɔnɔ, alimamiba dɔw ye terroriste de ye. Aw ka jamana kɔnɔ, aw ka commerçant ba caman ye terroriste de ye. Donc nin de bɛ ka kɛ anw ka jamana kɔnɔna la, i ye faamuya. Terroriste se ka créer jamana kɔnɔ sans l'anticipation des pays, des membres du pays même, c'est impossible. C'est tout à fait du mathématique. Donc Mali bɛ nin niveau de la. A y'a lamɛn a ka nkalon da. Pour constater le camion et sa cargaison essentiellement composée de 102 motos du type Apsonic, gros cylindre, 102 du motos, riz, moto du sucre, 102, ne tun ye des kelen bɔ a la. dattes, du biscuit, du lait, des bidons d'huile, de la tomate concentrée, bref, des produits alimentaires. Le chauffeur du camion est placé en garde à vue en attendant une enquête approfondie sur le sujet. Écoutons les responsables. Je voudrais sincèrement remercier et féliciter les forces de défense et de sécurité pour leur vigilance et leur professionnalisme, ayant permis de mettre la main sur un certain nombre de produits suspects, destinés peut-être à l'ennemi en cette période où ils sont en débandade, où leurs moyens logistiques ont été durement touchés. À cela, je voudrais faire un appel vibrant à la population pour leur collaboration, dénoncer tout suspect, parce que a partager l'ennemi a partager, a ye kɛriw bila, plusieurs a ye formes. kɛriw bila. Maliyɛnw, aw sɛgɛnna kɛri L'ennemi bila la, a ye agit kɛriw bila. différemment. Donc, c'est notre collaboration, Naam. notre union qui permettra à chacun d'entre nous, à permettra aux forces de défense et de sécurité de mener à bien leur mission. Félicitations à eux et le travail va continuer. Des mesures aussi vont être prises pour réglementer beaucoup de domaines. Et je demande la vigilance, toujours la vigilance et la collaboration. Bravo, nous sommes destinés pour protéger notre pays, protéger la circulation, permettre à nos populations de vaguer librement à leurs préoccupations. Donc, la collaboration de tout le monde est un impératif pour venir à bout de ce fléau. Non. Merci beaucoup. Les investigations vont continuer pour élucider, éclaircir cette situation. Et d'autres actions aussi vont être mises en place pour continuer à traquer l'ennemi où qu'il se trouve par tous les moyens possibles. Merci beaucoup. Merci. Bien Bandiagara ka an ka fin Donc ne bala lamɛnbagaw, nin ye Bandiagara de ye. Masa min ye Ala ye, terroriste de ye moto san, o ni turubudɔnw ni fɛnw, dumuniw ni malo ni sukaro ni fɛnw, i bɛ fɛn fɛn miiri. Donc a bɛ ka bɔ Bamakɔ de ka taa s'u ma. Nin kɔni ye ko nɔgɔmanba de ye. Nin tigi bɛ minɛ, dogotogo tɛ nin na yɛrɛ, parce que c'est des choses qu'ils ont tous des matricules. Hali n'i ye nin moto in ta sisan, i bɛ se ka nin tracer fo Chine. Hali a bɔra usine min na, i bɛ se k'a ta, parce que fɛn bɛɛ ni série numéro de bɛ na, i ye faamuya. Donc nin tigi bɔra a bakɔ la ka bin. Mais dommage, le Mali n'est pas le Mali que Dante est en train de rêver. Sinon nin tigi bɛ minɛ de k'a ka tribunal kɛ bɛɛ ɲɛna, ka tila k'a faga devant le monde, i ye faamuya, pour que ka kangari da tɔw ye. Parce que u bɛ ka nin bɛɛ kɛ jamana kɔnɔ mun de la? Parce que e veut bien vivre, u bɛ fɛ ka vie ka ɲa de. Nin diɲɛ kanu de ye tan. U b'u ka jamana faga, u ka jamana kɛlɛ, ka jamana déstabiliser. O la jamana bɛ to kɛlɛ la, Asimi bɛ to minɛn san na, Mali tɛ développer. Maliyɛn denw de bɛ ka nin kɛ jamana kɔnɔ. A bɛɛ ni Ala na kira cɛ. Oh yeah, oh yeah, maliyɛn denw de bɛ ka nin kɛ. Tuma dɔw la, dɔw b'aw sigi aw kɔrɔ, an n'u bɛ te min, u bɛ taa te min, e t'a dɔn u bɛ mun kɛ. A bɛ komi Wɔlɔfɔbugu zonba dɔ tun bɛ yen, i y'a faamu, n t'a tɔgɔ fɔ parce que a somɔgɔw bɛ n lamɛn. Zonba dɔ tun bɛ Wɔlɔfɔbugu, Wɔlɔfɔbugu b'a dɔn bɛ ka mun fɔ, dugulenkan de ye nin ye, i y'a faamu. An kɔrɔkɛ de don, zon de kun don. Ja ale de bɛ Bamakɔ moto bɛɛ n'a mobili bɛɛ suɲɛ. A bɛɛ ni Ala na kira cɛ, i y'a faamuya. A bɛ mécanicien de don, a bɛ taa garage kɔnɔ mécanicien la. Wulada fɛ, a bɛ n'i sigi ka te min. Ja ja ja, réseau ba de b'a bolo, i y'a faamu. Mali zonba, a bɛ Wɔlɔfɔbugu, mɔgɔw kɔrɔkɛ, a bɛ t'i sigi ka te min, k'i ko k'i jɛ, i y'a faamuya. Mɔgɔ t'a dɔn a bɛ mun kɛ. Pendant des années, a bɛ ka Mali mobiliw bɛɛ suɲɛ. Pendant des années, a bɛ ka Wɔlɔfɔbugu moto bɛɛ suɲɛ. I se ka da la k'ale de don. Ja a bɛ ka nin kɛ il y a des années, il y a des années. U bɔla a kalama k'u b'a minɛ tellement que Mali ka di. N'a bolila de, a ma minɛ. O Mali kɔnɔ, denkolon tɛ minɛ dɛ, i bɛ tunu, parce que o y'a sɔrɔ a kɛlen bɛ ka Mali sɔrɔsi ni Mali militaire ni Mali polisiw, a kɛlen bɛ k'a bɛɛ bere. A y'u bere tellement u kɔnɔ bɛ ko n tan ko Mali de kɔnɔ, tellement que e ala o la ne bɛ Asimi supporter. O ye ala ne na, ne bɛ ka sɔrɔsiw supporter. E cɛ, n'a ma ne sago kɛ, walahi Ala bɛ kiiri tigɛ ne n'aw ɲɔgɔn cɛ, i y'a faamu. Parce que ne ye wara de, ne bɛ ka tugu aw kɔ, i y'a faamu. Ne bɛ ka fɔ aw ɲɛna ko bɛ kɛ cogo min na en terme de an ka jamana tiɲɛnen ka cogo min na. Maliyɛnw, Asimi Goyita, i n'i ka mɔgɔw, tellement que Mali tiɲɛnen don, i ka jamana mɔgɔw bɛ yen, n'i y'u minɛ, u b'a fɔ k'i tɛ n'u ye polisiso la. A bɛɛ ni Ala na kira cɛ. Oh yeah, oh yeah. U bɛ dugukolo feere mɔgɔ 10 ma. N'i y'u minɛ, u b'a dɔn i bɛ taa n'u ye arrondissement min na. N'i taara n'u ye dɔrɔn, e b'i kɔsi, o bɛ bila. O bɛ kɛ Mali la bi, an bɛ kuma la yɛrɛ min na, a bɛɛ ni Ala na kira cɛ. Jamana tiɲɛnen don ka se niveau de ma. U b'o niveau kelen min na dɛ, terroriste yaw fana bɛ ten de. Ils sont au Mali, a camanba de bɛ suguba kɔnɔna la, i ye faamuya. Donc il faut k'a ka dɔn nin ni mɔgɔ min ko k'i ye milliardaire ye, on doit savoir i ka milliard sɔrɔ cogo jumɛn, comment tu es devenu milliardaire. Ce n'est pas personnel. Ni baara de y'a d'i ma, salam lafiya, on t'applaudit. Mais ni baara m'a d'i ma, on doit savoir. Ne y'a fɔ aw ɲɛna yan n ko wari tɛ kɔrɔbaya yiri la. L'argent ne grandit pas dans l'arbre. Wari tɛ kɔrɔbaya yiri la. Ne comme n tɛ dɔn kɛ ni musique man di, n tɛ n fari siɲɛna tɛ ŋɛɲɛ. Je sais ce que je dis. Oh yeah, wari tɛ kɔrɔbaya yiri la o. Donc c'est très très important, an ka jamana kanali, an k'a minɛ, parce que ne nin de don e biɲɛkala ɲinina sen n'ale biɲɛkala kan, i b'o biɲɛ ye cogo jumɛn? Donc il veut saboter notre digne président et notre digne transition et ça va pas se passer. Donc les terroristes du Mali, 90%, ils sont à Bamako. Ils sont à Bamako. C'est les gens qui sont dans le commerce, parce que ni tɛ machine yan ni bɛ don cogo jumɛn? C'est un commerçant qui a amené. A ma bɔ sankolo la ka jigin, a donna dɔ de ka conteneur kɔnɔ. A ma bɔ sankolo la ka jigin, a donna dɔ de ka wagon kɔnɔ. A ma bɔ sankolo la ka jigin. Qui a jɔn ye baara di camion bolola in ma? On doit chercher cette personne et cette personne et cette personne doit sortir. Bon, tant que jamana corrompulen don, i bɛ sɔrɔ yanni i ka se o tigi ma, o bɛ boli, i bɛ sɔrɔ a donna Abidjan. C'est comme ça le Mali, i ye faamuya. Mais a bɛ ban. Donc an bɛ ko ko kɛ, a bɛ daminɛ mun de la fɔlɔ? A bɛ daminɛ an k'an ka projet de loi, an k'a voter. O la, an ka sɔrɔsi ninnu, u bɛ se ka jamana mara cogo min na, ni Ala sɔnna ma. Comme ça, u bɛ se ka kɛ an ka candidat ye, ni Ala sɔnna ma. C'est très très important. C'est le sursaut de notre pays qui dépend de ça, parce que Maliyɛnw, a tɛ tigɛ ko la fo nin ka ɲagami. Masa min Ala ye, sɔrɔsi minnu bɛ ka jamana bɔ ni faden sagoya in na, olu ka se ka jamana mara. An bɔra an bakɔ la ka bin, an tɛ bɔ an bakɔ la ka bin dɛ. O y'an bɔlen, o y'an datugulan kun de an kɔnɔ. O y'an yɛrɛ kelen k'an yɛrɛ datugulan kunu. A tɛ cun dɛ, an b'a kunu de sen na, i faamuya. Donc Ala k'an kisi o ma, Ala k'an tanga. Donc nin de réalité jamana kɔnɔ. Mali terroriste bɛ Bamakɔ de, u bɛ dumuni sɔrɔ ka bɔ Bamakɔ de, u bɛ essence sɔrɔ ka bɔ Bamakɔ de, u bɛ kɔgɔ sɔrɔ ka bɔ Bamakɔ de, u bɛ marifakisɛ sɔrɔ ka bɔ Bamakɔ de. Et c'est les plus grands commerçants du Mali. Parmi eux, camanba de bɛ nin na, u bɛ k'u ka miliyariw sɔrɔ nin de la. Parce que ni mɔgɔ ban'i fasiya la dɔrɔn, hali ba kun ka n'i wolo, o den badenba de bɛ Mali la. Ne ka kuma tɛ dɛ. Mali cira depuis 1960. Depuis don min na Modibo Keyita ye indépendance ta, Mali ma ka yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔ, en vrai dire, d'après les analyses de tonton Choguel. An b'o Mali de kɔnɔ. O de ne bɛ ka fɔ ɲɛna n ko le temps n'est pas à notre faveur. On ne peut pas continuer à procrastiner si vraiment le changement est notre ambition. À l'aide des infos pertinentes, moi Dante, je ne fais que mon analyse. Ne bana lamɛnbagaw, an ka bɔ yen, n k'an da don diɲɛ kibaruya wɛrɛw la k'o di aw ma le plus vite possible. N'an ka international nouvelle di aw ma yanni n ka téléphone juru bila, parce que nouvelle caman bɛ diɲɛ kɔnɔ, il faut que je vous le donne le plus vite possible. L'heure est très très grave, je dois vous donner et de l'international nouvelle. Europe take a tougher a stance toward China in a boost to US policy. Ko farajɛla fara ɲɔgɔn kan ka tougher stance ta ka di ka sariyaba boli Chine kan. Tubabula bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ka se ka Chine ɲangata. Stunned by China. Non, il faut pas m'appeler d'abord, mon frère. Ma téléphone blanc. Stand by China. Close tie with the president Vladimir Putin. And it is a repression of a home European nation are putting a new limit on Chinese export and investment in a tack that is more in line with the strategy a championed by Washington. Donc, k'u bɛna essayer ka sariya wɛrɛw sigi Chine kan pour que Chine tɔ pini. Bon, moi je trouve pas, je crois que ça, c'est des rigolants, parce que fanga foyi tɛ tubabuw la tuguni. China warned US, South Korea against provoking confrontation with the North Korea. Donc Chine ye kangariba da Amérique ye, ka tila ka kangariba da South Korea ye, k'u bɛ ka North Korea provoquer min kɛ, k'u ka dabila. Ni Chine président kumakan ye. Hour after US President Joe Biden is a South Korean counterpart Yoon Suk Yeol asserted it will be the end of any North Korean regime if it is used nuclear weapon against the ally. China has a issue response. Donc, an bɛ bɔ mun kalama? Masa min ye Ala ye, e North Korea e South Korea président de ye kumana ko ni e South Korea ye e Amérique, o ni South e North Korea e South Korea e dɛmɛbaga bɛ fɛn fɛn dɛmɛ, i y'a faamu, avec nucléaire pouvoir, ko donc ko olu bɛ e South Korea bɔ diɲɛ kɔnɔ. Donc an b'a dɔn e South Korea ye kɛlɛ, k'olu bɛ North Korea bɔ diɲɛ kɔnɔ. An b'a dɔn South Korea ye kɛlɛ tigɛ. South Korea de ko North Korea ma ko masa min ye Ala ye, ko ni North Korea, ko n'olu ye olu ka dɛmɛbaga fɛn fɛn kɛlɛ, olu yɛrɛ tɛ dɛ, u dɛmɛbaga dɔrɔn, ala ye, ala kɔrɔ de anglais la ko les partenaires, ko ni North Korea ye olu partenaire fɛn fɛn kɛlɛ nucléairement, ko et ils vont enlever North Korea sur la terre. C'est ce que South Korea a dit à North Korea. O kelen, Chine président kumana. China has issued a response. Beijing warned not to provoke confrontation. Donc chinois k'u ma k'u kana kɛlɛ, k'u kana provoquer. K'u bagara North Korea ma ko vraiment ko Chine n'aura pas de choix que d'être involvé. Donc l'heure est grave. Donc américains bɛna, Amérique bɛna ci. Donc Amérique bɛ ka kɛlɛ wuli fan bɛɛ fɛ. Donc américain bɛ kɛlɛ ɲɛdɔn, parce que olu tɛna bɔ a la u da jelen tan, u ka fanga tɛ se ka minɛ u la ten u sigilen, i y'a faamuya. O de ne ko maliyɛnw ma, an kana sɔn an ka fanga ka minɛ na ten an sigilen, parce que o de bɛ ka kɛ sisan. MINUSMA kan ka bɔ an ka jamana kɔnɔ, an ka sɔrɔdasi ninnu, an kan ka an ka loi changer pour que u bɛ se ka kɛ an ka président ye cogo min na permanemment, i y'a faamu. Tout ça là, c'est très très important. Biden threatening North Korea with a annihilation. Donc président Biden fɛnɛ ko lui va faire disparaître North Korea. A nuclear attack by a Pyongyang will result in the end of a Kim Jong-un regime, the US president has warned. Eh, Ala na kira, maliyɛnw, la ilaha illallah. Amérique président Biden a ko A bɛ ala na kira tɛ. Biden y'a fɔ, Biden ko ko masa min ye Ala ye, ko ni Kim Jong Un ko n'a ye bombe nucléaire ci et South Korea, ko lui va assassiner Kim Jong Un. A bɛ ala na kira cɛ ko il va assassiner Kim Jong Un. A ma dogo dɛ, bari ye nin fɔ kunu. US President Joe Biden declared on Wednesday, a y'a kɛ a kɛra mercredi don, that a North Korea nuclear attack on his country or South Korea will spell doom for Pyongyang and a new agreement between Washington and Seoul. The U.S. will respond to such an attack with a nuclear weapon, South Korea President Yoon Suk Yeol. Amérique ko ko ni South North Korea magara olu la ou vient et South Korea, ko ils vont bombarder et North Korea par la bombe nucléaire. Ni Amérique président kumakan ni, a bɛɛ ni Ala na kira cɛ. À l'ère des infos pertinents, Dante fait son analyse. Allahu Akbar. A ma dogo dɛ k'a bɛ Kim Jong Un ka fanga k'a b'a ban. Il a dit ça très ouvertement. Donc o kelen, Chine ye réponse di. Chine y'i kanto ko vraiment, ko ça, ça ne peut pas être tolérable, ko nin provocation in, ko n'o kɛra, k'olu fana b'u da don a la. Donc nin kɛlɛ in, parce que c'est trop chaud, c'est les Américains, c'est trop chaud, fan bɛɛ de ka kala u bolo. Donc u bɛ bɔ a la cogo kelen min na, o ye guerre de ye, parce que u y'u si bɛ kɛ guerre de la. U ye Deuxième Guerre mondiale de kɛ ka diɲɛ minɛ. Donc f'u ka Troisième Guerre mondiale wuli de, au moins yanni u ka fanga ka minɛ u la. U t'u sigi k'a lajɛ dɛ. O de la u bɛ ka bloc bɛɛ chauffer. Ɔ k'an ka aménagement kɛ ka bɔ an ka jamana kɔnɔ, an bɛ démarche la. Donc on doit faire tout pour que u ka bɔ an ka jamana kɔnɔ. Iran court order US Obama to pay 313 million for terrorist attack. Donc Iran fana ye tribunal ye jugement kɛ ko Américains ka 313 millions ko k'o sara olu ka jamana ye, ko parce que k'u y'u ka jamana attaqué, terroriste attaqué u ka jamana kɔnɔ. A court named US intel and official, including the ex-president Obama and the George W. Bush, as they maintain the play and pivotal role in creating a goading ISIL. Donc, ko Barack Obama ni président Bush, k'u bɛɛ tun bɛ nin corruption in na. Donc tribunal y'a jira k'a fɔ Iran ko donc k'u ka 313 millions k'u k'o sara u ye, ko parce que k'u ye terroriste attaque provoqué u ka jamana kɔnɔ. Tehran, Iran, and Iran core has a role. The United States government and a number of individuals and entitled, including a former President Barack Obama, must pay a compensation of for the 2017 attack carried out the armed group. Donc 2017, u ye attaque min kɛ u ka jamana kɔnɔ Iran, ko donc ko Américains de b'a kɔfɛ. Donc tribunal y'a jira k'a fɔ ko Américains kan ka wari sara u ye o ko la. À l'ère des infos pertinents, Dante fait son analyse. A y'a ye ninnu tɛ mɔgɔ si to yen. Donc en même temps, Iran ni Saoudi ka relation, c'est devenu plus réel que de jamais. Donc o fana bɛɛ digilen don Amérique la, i faamu. Donc an b'o la heure min na, et Chine président a fana ni Zelensky kumana. Il a parlé avec Zelensky pour essayer de mettre fin à la guerre. Donc mais il n'a pas promis quelque chose à Zelensky, mais u kumana pour parler comment ni guerre in bɛ se ka dabila cogo min na. Masha Allah. À l'ère des infos pertinents, Dante fait son analyse. Putin unleash T-14 Armata tank into a battle in the Ukraine. Here is how he compared the US Abraham tank. Donc, Russie fana y'u ka char combat kura n'a bɛ f'o ma ko T-14 Abraham Armata. Américains ta tɔgɔ ko Abraham, n'o dalen b'u ka président kɔrɔ la, Abraham Lincoln. Chine ta, Russie ta tɔgɔ ko T-14 Armata. I faamu. Donc, Vladimir Putin, the president of Russia, has sent a type of a tank called the T-14 Armata into a battle in the Ukraine. As a part a report by Daily Mail, the tank are highly advanced and are feared by many due to the advanced technology and capability. Ko ni char combat in, ko c'est tellement puissant, ko parce que ko énergie b'a la, o ni technologie b'a la, ko donc ko tubabu bɛɛ siranlen don ni char in ɲɛ. A tɔgɔ ko T-14 Armata. Tank are equipped with the advanced armor which make them very difficult to destroy. Ko ni char combat in, ko a dilannen don en blindé, ko ce qui fait que c'est très difficile ka se k'a tiɲɛ. They also have a powerful a gun that can shoot accurately and a long range, making them a formidable opponent in a battlefield. Ko en même temps, ko marifa min b'a a la, ko marifa in tɛ boli kɛ k'a jɛ, ko ce qui fait que ça rend vraiment ce truc là très dangereux, ko parce que n'a ye marifa ci, n'a ye marifa ci, non seulement marifa kisɛ bɛ taa yɔrɔ jan, mais avec accuracy de très très formidable, ce qui fait que c'est quelque chose vraiment à avoir très peur là-dessus. A tɔgɔ ko T14 Armata tank into a battlefield. An bɛ kuma la heure min na, nin bɛ Ukraine dugu kɔnɔna la nin heure in na. Kiev, Ukraine capital, has already beneficial from Britain Challenge tank. Donc Britain fana ye char combat ci Ukraine ma, mais olu ta nafa foyi t'a la. Ni ne ye Putin ye Armata min si, o de kɛlen bɛ ka bɛɛ siran. T tank ni n'a ye ta filɛ nin Armata. Donc nin kɛlen bɛ ka bɛɛ siran. Mais k'a fɔlen don ni Américains ka Abraham ye, ni Américains ka Abraham de ye, olu y'o dilan en 1990, mais chinois et Russie la ta ka ɲi n'a ye. Donc ni Abraham tank ye, donc Armata pouvoir ka bon ni a ye. À l'aide des infos pertinentes dont fait son analyse. Donc Chine ni Amérique ka guerre, vraiment, ni mɔgɔ min ko ko c'est inévitable, fini kɛra kolonifilila ye. Sinon ni guerre in, vraiment, ce n'est pas du tout inévitable, parce que n'i nana sigi k'a lajɛ, ils sont en train de s'attaquer en Taïwan sisan. Taïwan fɛnɛ faralen a kan, ils sont en train de s'attaquer parce que u bɛ ka Chinois bɛ ka Russie la dɛmɛ, o fɛnɛ faralen o kan. An ɲɛ b'a la sisan, u bɛ ka ɲɔgɔn kɛlɛ sisan Nord et North Korea fɛnɛ nɔfɛ. Tu vois, South Korea est en train de provoquer North Korea et vraiment maintenant il y a trois blocs maintenant, si, et Ukraine, Taïwan, maintenant South Korea. U bɛ ka kɛlɛ kɛ fɛn saba de nɔfɛ. O ni Mars kɛlɛ tɛ ɲɔgɔn sira la. Donc à la fin de journée, o ni Afrique kɛlɛ tɛ ɲɔgɔn sira la. La bataille pour qui va conquérir l'Afrique, parce que an ye sogo de ye quoi. An bɛ ko ni wara, wara bɛ fɛ ka mangalani don, an ye mangalani y'u bolo, mais Mali tɛ kɛ mɔgɔ si ka mangalani ye. Donc US nuclear submarine to South Korea has enough warhead to destroy the entire North Korea. Donc Amérique bɛ ka nin kɛlɛ in provoquer mun de la North Korea kun? Parce que South Korea, Américains ka sous-marin de bɛ yen. U ka sous-marin min bɛ yen, ko o bɛ se ka u to yen ka North Korea bɛɛ ci. Bon, Américains fana tɛ mun dɔn, Kim Jong Un bɛ se k'i to a ka jamana kɔnɔna la ka Amérique bombarder. Donc n'i y'a ye halisa Kim Jong Un bɛ diɲɛ kɔnɔ, parce que u b'a dɔn ko o capacité b'a la. N'o tun tɛ, san b'a sɔrɔ u taara Kim Jong Un siri, mais u tɛ se k'o de kɛ. Donc nin ko bɛ niveau min na, mais Américains b'a dɔn u bɛ se ka kɛlɛ fana kɛ parce que u ka surun a la. Donc Américains ka nin sous-marin, o de bɛ a ka dugu kɛrɛfɛ, o sigilen bɛ South Korea. Donc Américains bɛ ka kɛlɛ kɛ kun min na, u b'a dɔn, mais Chine ko k'olu bɛ don kɛlɛ la. The Ohio class ballistic missile submarine can carry up to 20 a Trident a missile. Donc masa min ala ye, u ka nin sous-marin min filɛ nin ye, a bɛ fɔ a ma ko Ohio class ballistic missile. Ohio y'u ka dugu dɔ de ye. U ye nin bateau in tɔgɔ da o de la, ko u bɛ se ka bombe ci, u bɛ se ka nucléaire ci jusqu'à 20 fois, i ye faamuya, ka un coup successivement. Each of the submarine Trident 2 missile can carry at least four nuclear warhead. A kelen o kelen bɛ se ka nuclear bomb warhead naani de ta. Donc nin de sigilen bɛ Kim Jong Un ka jamana da kɔrɔ. C'est à dire Poutine y'i ban mun ma, o de bɛ ka kɛ, i b'a ye. Bon, a y'a faamu sisan pourquoi AMINUSMA doit quitter notre pays. Tuma o tuma ni tubabu nana sigi a jamana kɔnɔ, c'est pour se préparer pour te battre chez toi. L'AMINUSMA, c'est leur force de guerre. En cas que si le Mali essaie de faire d'autrement, au lieu de déployer, ils seront déjà présents. C'est ça la réalité. La réalité est quoi? Filɛ nin ye, o de bɛ ka kɛ South Korea. U taar'u sigi South Korea. Donc n'u bɛ kɛlɛ kɛ Kim Jong Un fɛ, u tɛ na, u tɛ bɔ Amérique ka taa yɔrɔ si. U bɛ kɛlɛ kɛ Kim Jong Un fɛ k'u to Kim Jong Un ka dugu yɛrɛ kɔnɔ, n'a ye ja, si le mot te permet. Même chose avec la Chine. O de kɛ Chine ka na k'u bɛna kɛlɛ k'olu fɛ, u sigilen bɛ Taïwan. Donc u b'u to Taïwan, ji de bɛ u ni Chine cɛ, u bɛ kɛlɛ kɛ Chine fɛ k'u to Taïwan. Voilà comment ils sont situés dans les lieux stratégiques. Donc yanni an ka wuli ka bɔ sunɔgɔ la, n'o de fɔ n k'an ye kalan min kɛ, n'an m'a kalan don ba la, an kɛra ba bɔ nawololaw ye, an ka wolow kɛra an bolo fu ye. A bɛ komi ne k'an sigi yan état in analyse, k'an sigi ko n bɛ 30 jours di ennemi ma après avoir les avertissés. Ça, c'est pas un endroit de travail, c'est pas un boulot. On ne donne pas 30 jours de conseil à quelqu'un qui n'a pas été employé à la première place. Ça, c'est des bandits. L'AMINUSMA était venu au Mali, ils sont très clairs, pour contrat de 2 ans. Contrat de 2 ans est devenu 10 ans. Ils sont plus nombreux que jamais. Mais qu'est-ce qu'il y a? Mun de kɛra? Quand est-ce que le blanc va laisser Afrique? Après 600 ans, ils sont toujours chez nous. Ça va pas changer. Mais il faut qu'ils quittent. C'est simple que cela. Et ils vont quitter notre pays. Soit en boulot. Nous, ma c'est ça le mot. Donc, avec mon kalama, Américains ye Irishila neighbor fana et la siran tuguni. US threatening Russian neighbor. A senior treasury official claim Kazakhstan is enabling sanction evasion. Kazakhstan might face consequence if it is continue helping Russia evade a Western sanction. The US and the UK envoy told reporter in Astana on Tuesday, demanding Moscow ally in a Central Asia complying with the embargo over the Ukraine conflict. Eh, ala na kira, Américain ye kɛlɛ jeliw ye sa. Eh, cɛ, Américain ni Anglais. E mɔgɔ bɛ se k'i tu yɛrɛ ma cogo jumɛn ka nuna don i ka so kɔnɔ? Eh, farafindenw, a tɛ wuli ka bɔ sunɔgɔ la sa. Eh, ala na kira. Eh, mais farafin hinɛ bɛ ne la. Jee. Eh non, mais farafin ba ye den wolo, subhanallah. Eh, mais farafin dalen don tubabu la, c'est pas la peine. La ilaha illallah. C'est-à-dire, Américains de filɛ nin ye ka taga baga sisan Kazakhstan ma. Ko Kazakhstan, ko n'olu ma fara ka Russie la dɛmɛ. Ko donc k'olu bɛna sanction sigi Kazakhstan kan. Sanction min b'u ɲina kɛlɛ dɛmɛ kɔ. Ni Américains ni Anglais kumakan de. U m'aw fa neni, u m'u ba neni, u m'u ka na bɔn, u ma s'u ma. Ko parce que u bɛ ka Russie la dɛmɛ. K'olu ma Russie la dɛmɛni dabila. K'u tɛ fɛn wɛrɛ dɛmɛ tuguni k'a dan bɛ kɛ nin ye. Ko Kazakhstan bɛna conséquence sɔrɔ. Ko n'u continuera k'u bɛ Russie la dɛmɛ, ko parce que ko Kazakhstan ka dɛmɛ k'o de bɛ k'a to ko sanction tɛ ka dadigi kɛ Russie la. Donc en même temps, yanni n ka téléphone bila, an bɔra breaking news dɔ bɛ yan. Eh, breaking news bɛ sur ka tɛmɛ. Eh, Maliyɛnw cɛ, aw informé ni ala na kasi tɛmɛ, ne b'aw informé, c'est à dire ne yɛrɛ t'a dɔn, c'est à dire information de bɛ ka da aw ma à la une en top degré. A bɛɛ ni ala na kira cɛ. Il faut être très fier. Ne bɛ nin bɛɛ kɛ de walasa n ka jamana ka bɔ nin kɔlɔlɔ in na, quoi. On doit sortir dans ça. On est mieux que ça. On peut construire notre pays. Ala ye jamana ɲɛmɔgɔ ɲuman d'an ma. C'est tout. Anw k'an ka baara kɛ dɔrɔn. I ye faamuya? Putin true motivation beyond Ukraine invasion are revealed by Russia. And Ukraine official Zelensky decision to sanction close friend of Vladimir Putin was seen as the last straw. Donc, ko Putin ka kɛlɛ dɔ kunba Ukraine fɛ, ko bɛɛ bɛ ka k'a kalama. Ko ja ko Zelensky kɛlen bɛ ka Putin dagawuli terikɛ de minɛ. Son intime ami, o de b'a bolo kaso la. I faamu? Ko donc de ce fait, ko kɛlen bɛ ka Putin motiver. Zelensky's suppression of a Kremlin ally reportedly lead Putin to invade Ukraine. Ko parce que ko Putin ka espionner kun ye ni Zelensky ka dugu kɔnɔna la. Ko donc ko Zelensky kelen k'o condamné, ko vraiment ko Putin n'avait pas de choix. Medvedchuk, a tɔgɔ ko Medvedchuk, was a key pro-Russia force. Ko ale tun bɛ Russie la fɛ de i n'a fɔ ko saya. In the Ukraine into his arrest last year. C'est-à-dire a tun bɛ Russie la fɛ, a bɛ Ukraine de don, a bɛ Russie la fɛ. Donc u y'a minɛ salon. Ukraine and Russia officials have alleged that Putin's true motivation beyond the invasion of Ukraine was a driving by a revenge against Zelensky for sanctioning a Ukrainian politician still friendly to Moscow after 2014 criminal crisis. Ko donc, ko ni Poutine dagawuli terikɛ de ye, mais c'était un Russia, et c'était un Ukrainien militaire. Donc ko nin bɛ Poutine ka motivation dɔ kunna, et d'après les informations. Ne bɔra lamɛnbagaw et c'est-à-dire information baden bɛ n bolo ka da aw ma, mais ni n ko n b'a bɛɛ d'aw ma su in na, et a bɛ kɛ baara ye. Mais masa min ala ye, n bɛ fɛ ka lin bila a ka kuma an ka bɔli kura kan. En même temps, bi bɔli ye mun kɛ, a ka kuma maliyɛnw ka kumakan na mɛn, parce qu'il faut que an ka nin ko in ko cɛ de, an ka se ka ko wɛrɛ kɛ, quoi. China ship a very dangerous confrontation to see Philippines Sea. China justify action saying Philippine vessel intrude into Chinese water. Donc Chinois fana ye bateau wɛrɛ ci ka taga Philippines. Chinois y'u kanto ko Philippines donna olu ka 18 mètres kɔnɔna la. Donc n'i y'a jateminɛ, Américains bɛ ka diɲɛ géopolitique kɛ cogo min na, ka diɲɛ bloc occupé, Chinois bɛ k'o ɲɔgɔnna de kɛ. O de la Américains tɛ se ka kɛ Chinois fɛ, parce que à la fin force wɛrɛ y'i kun da u kɔ la k'o fara Russie kan. Donc c'est très très, c'est à dire u b'a kɛ, n'olu y'a kɛ a ka ɲi, olu ye ala den, tɔw tɛ ala den, tɔw ye sɛtanɛ den de ye. Donc voilà ce qui se passe. Chinese Navy vessel carry out dangerous maneuver and exhibit aggressive tactic to block Philippine patrol vessel in the South China Sea. Donc Chinois ye Philippines ka bateau de bloqué. Aw ɲɛ b'o de la tan. Ils ont bloqué les bateaux des Philippines, i ye faamu? U y'a bloqué China, Chinois ka mer kan, i ye faamu? Philippine Coast Guard in a confrontation that caused a near collision. C'est tellement que c'était sévère, ça fait que a tun bɛ ɲini ka accident créé. À l'ère des infos pertinentes, Dante fait son analyse. Donc n bɛ dan ni information ma. Et donc en attendant, yanni n ka téléphone bila aw ye. Donc je crois que je vous ai bien bien informé. Ninnu de ye top de line ye. Ni fɛn bɛ top de line na sisan, o ye South Korea ni North Korea ka guerre de ye, parce que cette fois-ci, Joe Biden kumana Amérique télé de la. Il n'a même pas caché, il a dit avec sa bouche qu'il va bombarder, il va mettre fin au régime de Kim Jong-un. Si jamais Kim Jong-un s'attaque à South Korea ou aux États-Unis, Kim Jong-un, il va les tuer. A tila k'a ka bateau bɔ, bateau min bɛ ji jukɔrɔ Kim Jong-un ka jamana da la, a b'a faga cogo min na, Joe Biden y'o fɔ. Donc o ye breaking news ba de ye, o breaking news ba de ye. En même temps, Chine ko ko ni Américains magara hali North Korea kunsigi den kelen na, k'olu fana bɛ Américain attaquer. Donc l'heure est très grave, ce n'est rien de s'amuser avec. Donc ne bala lamɛnbagaw.